Peugeot Glambara, aye Uru Glan, aye Vitri Glan, aye fauteuil Glan. Non, non, non. Peugeot il est Glambara, il est beau de Niafoyi. Où Moko Benata? Karamot Bolo. Ah, Karamot Bolo. Aïe, Karamot Bolo. Ah, Aïe, Karamot. d'accord. Fofana, il sait que débat que ta fille a pour mangan quoi. Ni mangan bi korodron, un débat en bas à Nyongri en quoi. Karamot Bolo, c'est Capon, il veut comme. Oui. Mobile fait le mobile glacis ça non. Le problème là, mais bon mangana. Ok, ni mobile glacis, mobile na mobile au bâton, on fait des affirmations là dans ou bien catholique là quoi. Na tiens, na eu donné oreille ngono. Il va réparer. Na ni bougie dati bana, aba mobile avec marqué mobile comme. Mais au lieu qu'on ait gland, qu'on ait ça fois, il faut ça faut régler quoi. Corona nana, anga corona kumettre na ota kono. Moi la clé ni kalo de ngono uma kuma kan ka foko o kan ga yirle to mina sinon ni ala ni ya glan nga fo ah ba ben sore fo yon bla quoi mais au chita non ou le ko fon glan ou kun fait ndon quoi ya o problème ba ere ko kramo Exactement. Abina fo ça non. Ni ye corona yɛrɛ ta sisan nɔ i y'a fɔ cogoya min na fo i régler cogo t'a kɔnɔ quoi papaga mais ala kuma kan don mais foyi t'a kɔnɔ mun bɛ se ka ko dɔ dilan o t'a kɔnɔ parce que e yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ni nanzaraw ye fɛn dilan u bɛ catalogue k'a la mais fɛn o fɛn dilanna catalogue t'a la date t'a la fɛn t'a la foyi t'a la papaga ɔ kana dɔrɔn ka sin ka na mɔgɔw bila dɔrɔn ka n'u sigi suraka kanfɔ la ala alahu alahuma arabi hein. Tu sais comment c'est ça? An ko sa i komi e bɛ ala dɔn i ka ala in de ɲɛfɔ an ye quoi a ka fɛn dilannen ko tɛ dɛ o ka nɔgɔn quoi bɛɛ bɛ se k'i sigi k'a fɔ ala ye san da ala ye dugu dan o ye wajuli kan mɛnnaw de ye quoi an kan t'o ma i komi e bɛ ala dɔn i bɛ ala in yɛrɛ de ɲɛfɔ an ye quoi. Mana ala ɲɛfɔ ok an tulo b'i la. Fuseni Jabate ka micro minɛ duguma quoi. est-ce que mana yani nga do la mana question fila poser ko i bɛ jaabi la fɔlɔ tɛ bala ye question fila poser dɛ i bɛ ni ala ɲɛfɔ fɔlɔ de ka question poser parce que ile ko ko de ka ala ɲɛfɔ est-ce que ile kanu min b'ile la i bɛ jigin ni tɛ se ka i bɛ jigin ni problème t'a la ni o de ka d'a ye a bɛ se parce que ni mɔgɔ b'a fɛ ka minɛ a bɛ a tigi la jigin ok kan bɛn. A mana se nin denmisɛnnin kan fɔ ma ka ni mɔgɔ bɛna aw minɛ k'a y'i minɛ yɔrɔ an ma tɛmɛ nin denmisɛnnin kan fɔ kan aw siranna ɲɛ de komi n bɛna aw minɛ. non a y'a minɛ dɛ a ye karamɔgɔ dugukolo minɛ dɛ a y'a minɛ. non ne ko k'an ka kafe savourer ale hakili la k'an bɛ yan conférence de la. Awɔ ka i minɛ ka gagner ka dɔ ka gagner dɔ ka perdre. Fima ka ɲi bilenman ma ɲi. Fimani ka ɲi bilenman ma ɲi. Non farafin c'est chouette. A ti kuma di Fuseni Jabate ma karamɔgɔ a bɛ hakɛto Fuseni Jabate. Ouais, bonjour. Bonjour. Allez sɔgɔma. A yɛrɛ ni sɔgɔma. Ah voilà. Ben, voilà. Moi, c'est pas, je vous dis, comment triple OTP, mais on est frappinant, on est halalaya quoi. Parce que ako baru mene kene ane betu ala mena fumbe yele yele nama. Ko ka tapote tra yele. Bon ti ayel ati abla tini maufu. Ka barka daw ya buka munki abe frafina be la sika ko ka alamade yake gagner sinon antorola segena ko te gagner nabo. Donc abe ka munki antana surtout dugukolo no il latéral droit e kene ngane. Ni mo na ma mana kan fo ka ta dabla e bo ti ni raison ira la ka fo auté o kama ko. Parce que dimsen do be na kuma check ka be ka débat be niveau la jigin crac. Moi, je vous familier. Depuis, donc,
vraiment nga foli baw ye quoi nga foli baw molo be dugula yo ala ka ko bara intanye wal sa kasi ma fo ala me ta do da anda ba masa mo mi anda ko kan nga fe anga bara intanye ko bara intanye ambe de do parce que ma fo krefe amba fo anda am bona ka fo anga so fu yange fato kan ganda ma mo me jaja nkelente nye ko no nkelente mo ba de me no de bisu amena ne murutile no de galon te de parce que ndeta ko nye quoi galon ba de ibe galon de kiti ka kuma boneto moy ne aye nte trakia ala nga so ne be genga bokene ma de passer beso na mane mba mo passer nyama wula o kila ka foko e de jobala bo nyo ngada dama min kara ne miro de ma kadla ka ye ngele bebe ndama fo mo ka foko nte mo ye ko dogu na se me fe go be dabla passer ko maso ni koma maso nte se quoi passer ni ya jete mene ke kichi ka kando fo ete mu famia ala o ma kuma re fo de mo te kami me ki joka kuma le be mu fo itado ne ka kuntigi de be no abe bibulu don abe arabukan don o de balla dongelen ka kuma fone na ka tla ka u ka kuntigi nga ko ke ta be fone na o ko fe ne yere ta quoi yawa wala ne be dan ta ko kuma fe monopoliser mais sila barakero dala oni tiani bara jebe to la mende la me jigi ni tra biro ko me fen kala kala me nga foli ba be pile particulièrement dugu kolo Karamo yo folo no wa no foli ba be dugulo de kafri kuntiga e dugulo chene gere ani namuruzu no sarala tutu no mais il n'y avait un monde ne chene gere si ça ne oui mo chaman kafri are no kon tala ne sara ne ta muso biulo blan durus e Karamo ka do yele na ifolo no ntado namuruzu funa okipele no down chenyewe nyeko ibiri mama Karamo kan bi sanfe a tapote Daw mar meka la medeme okay nga telephone me pochi kono Chena na remercier no kai no mbare merci vraiment aga tota ga karabata Karamo du kula kafri kuntigi do ale cheni ngani namuruzu ay mo chaman kafri are ta sura unyo no ko ne tala re Karamo kan mi yella sanfe tiga folike il faut le nom Dambekula il faut le nom c'est tout tapoter wa Karamo il faut le nom Karamo dugulu ese Karamo dugulu bara la Karamo il faut le nom Ah, d'accord. Karamo dugulu bara la ma fle D'accord. Bon, t'as peut-être le temps parce que me garde la pour lui déjà tout seul. Nous garons d'autres même pour gagner une quoi. Mais après, pour mon camarade, on va payer les points. from tala Karamo il faut le nom Mandeski famana ka kuma de Karamo il faut le nom Hotep Karamo. Umma kan ko de nglo bolo. Umma ko lijila me mbora ko lijila sama nga fanu do mina. Beaucoup no dugulo mi fo na fura ku ka ala ɲɛfɔ ye b'a fɔ ko non ala de ye sankolo da ala de ye dugumakolo da ala de ye fiɲɛ da an ko k'i k'a ɲɛfɔ ye de a n'a ye min da est-ce que olu ye kuma kelen ye wagati dɔw la silamɛw yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a bɛ ne yɛrɛ kamana de gan quoi que tu viens ko ka Umar ɲɛfɔ an ye Umar ale de TikTok dilan ka Facebook dilan ka nɛgɛsow baw dilan ka kɔbaw dilan bon ka Umar ɲɛfɔ e bɛ ka Umar ka a bɛ n'a fɔ ko numukɛ ye jɔn ye fan fiyɛla in sa fa ye fan dilan ka non numukɛ ye jɔn ye i bɛ numukɛ de ɲɛfɔ n'i bɛ numukɛ dɔn e bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye bɛɛ ye nin ye e filɛ ka fɛn fɛn ɲɛfɔ ko attribuer a la an bɛɛ nana o fɛnw sɔrɔ ɲa wa a ma dilan an ɲɛna an m'ale ye k'a dilan an si m'a dilanbaga ye e de nana ko ala y'o dilan i bɛna n'i ka preuve de kɛ
C'est tout. Mais quand il est qui drogue avocat yagla. Kola agla enya bala chuba na bani au nya bala chuba. Anya bala tini. C'est tout. E ba fo kola. Enya te nya fla enya te mu nyokonta an. E be ka fe nya fo ni an be ni. I be ka dugukolo mu fo ka yo gla ne. An be na no dugukolo so dugukolo sanfɛ. I ko kai sang au wire nyama sangulo inde. An be na an be nya be kilina. Kalo yi an be nya bola. O te problème yo. Kano nya fo anyi kwa. An be nya bola kano nya fo anyi. Anga problème yorom na de munde a yira ela kale de okla kele aglangma est-ce que akeri nyana wa fila iso moko do kumbe wa saba ikabla do kumbe ya film jouer ka yira ela wa prevu jumain de be e bolo ko ubika ala mu fo gafe kono ko de agla parce que ke se venir arabu ka gafe do kono voilà prevu bana. Et puis fana o gafe yere ibo soro fambe fe ali ara dala ibo soro e kemen bidru Et puis o gafe yere nyiti ne kwa nyiti afambe wo hein mo bina mo bini jo mo ma do ko fendo sebena gafe kono et puis recherche ma ka sebene recherche foitala recherche scientifique foitala les bédouins d'avoir des bédouins du désert au lieu de vouloir droit singa café ça pendant on a dit awa kaluka mais non mais ils sont sérieux arabu sura ba wuce su zama mana kana fa aba fa kawo mata il fallait jouer là il fallait jouer là aussi amana kan se ba na fa kamno et puis après mu foiti bele a ka se bene de bibulo et puis galo ere teni suratu kono ko ale qur'ane jigi arabu kan la qur'ane de jigina olu de ma fɔ ko suratu jigina ka jigina suratu de jigina Qur'an ma jigun Qur'an kɔrɔ de ko kitabu ni ko kitabu ye livre ma jigun livre ye jumɛn fɛn page ni fɛn verset ni fɛn faralen ɲɔgɔn kan k'a dafa ka a kɛ bouquin o de livre ye. Et puis il faut une signature, il faut un auteur aussi. Hein? Il faut bien sûr. Quand certifié, authentifié, il faut, bah oui. Ousmane de a authentifié. Na aukoko jigina ka bossa. Ousmane de a authentifié. Ousmane de toko ba ka ko Qur'an ko Ousmane de a fara nyokonga. Ama foko ala ya fara nyokonga. Mamadou ma fara nyokonga. Ousmane de toko bala. Wa Ousmane fene ka écriture ta la de. O ka écriture te. Il n'y a pas écriture imprimée là de en bed de nyabina. Wa Qur'an écriture ne ma écriture ko Ousmane ka écriture flane oté. C'est incroyable. Mais bon, où n'en a pas un dame de la Jaguar là. Voilà. Nene kadala me prévuta là. Bon namadala ou va foko bokan et kafri ou bien kuba. Ah ouais, nima abo kafri anyere tene toro mais le fait que ubigata baga moto ou makulu faga. Moko faga ra ko la quoi. Mana ko la quoi. Kai ga kuransi ta ga moko do faga no ye quoi. Abina vo an kamiti ga wilisini ko ni moko mte kamiti ko ko faga. C'est ridicule. On est dans nos kamiti là, on est ga tiendo. Mais ni moko moko kale ga tienta aliti yere ya kono, c'est son droit. C'est son droit. Bah oui. Amateur attaque. Bien sûr. Il a le droit d'adhérer ou pas. Mais au lieu non, ni t'as la droit, il peut faire des. Ali ni bora clé ça va be di mani ma segi na droit. Il peut faire. Sinon ni ma faire, il bina photo, bina photo ni e bolé ala ka foka. Il va sur ye fin do ya la moment quoi. Donc vous pouvez faire pour fermer ta gueule. Voilà, on est islamé à Bachir pour fermer ta gueule. Et puis, oui, on est au lieu de taille vérité absolue, quoi. On y aura une toroka tenabe. Eh, au lieu de vérité absolue, Kramogoni et Murutaki, Ijo, Mogobe, Sosani. Mama Uma Muruta Kujo, Goni Mogam Mada Kurane, la Hogan anniversaire qu'elle est à Nyonaïa, Mogosona Kananaïa. Oui, parce que vous voyez que agressif. Mais bien sûr, tu mets son anneau dans be jongone e bini joko e ya nyogona ke ya ka nyogona flekibu mo jole ni muruye ni ba muruye u jole ni ba muruye ko ikana ni Qur'an nyoko ko ni madala o mo na fa de no ubi kantike no barbaru le kuno c'était des barbares mais auto yorofo voilà auto yorofo
Et puis ko kuranɛ ɲɔgɔnna quoi a ye wuli aw k'u faga aw y'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ bon regarde bon mɔgɔ est-ce que mɔgɔ kan k'a fɔ ko mɔgɔ k'o ɲɔgɔnna sɛbɛn a ye wuli ni lɔrama kalo banna n'aw y'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ aw k'u faga karamɔgɔ ko nin est-ce que hali Konelaka bɛ se ka nin ɲɔgɔnna sɛbɛn sisan kɛra dɔgɔyama yɛrɛ karamɔgɔ dugu k'a fɔ hali Kone a ye wuli aw y'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ aw k'u faga o ye kuma ayi tarawelelakaw ka baara nin ye olu ye mɔgɔwalaw ye karamɔgɔ dugukolo non e bɛ ka kuma tiɲɛ e tɛ se ka kuma exemple ta diɲɛ belebeleba ye k'i b'o kɔsɛ non non mais i comme denmisɛnninw y'olu ye i comme Konelakaw ye denmisɛnninw ye n bɛ fɛ k'a fɔ de kuma lasurunya la n ko hali denmisɛnnin fitinin bɛ se ka ɲɔgɔn sɛbɛn quoi kana kɛlɛ tigɛ dugu ma jɛ fɔ kana kɛlɛ tigɛ i sanga kɛlɛ kɔrɔ mais kuma lasurunya la karamɔgɔ dugukolo oui i ye Ala bin ka Ala tɔ jɛ ka Mamadu bin ka Mamadu tɔ jɛ i kɔni ka silamɛw bin k'u tɔ jɛ mais n'i y'i ɲɛsin anw ma an bɛ siri k'i da kɔli mais aw ne bɛɛ ye kelen o Tarawele ni Jara bɛɛ ye kelen ye aw t'a histoire de dɔn quoi c'est à dire que Jara Tarawele fitinin de ye Jara ye n'i kɔrɔbayara i bɛ kɛ Tarawele de a bɛɛ ye jamu kelen a fitinin de ye Jara ye a bɛɛ ye jamu kelen ye ne yɛrɛ fitinin kun ye Jara de ne fitinin mun ne kun ye Jara de ne kɔrɔbayalen de sisan ne kɛra Tarawele belebele mais sinon ne fitininama ne kun ye Jara de n'a kun y'a dɔn k'i ja k'i bɛ ko an bi ka kɔmɔ sɔn n'a kun b'a dɔn k'i bɛ Tarawele an bi ka kɔmɔ sɔn karamɔgɔ Umaru i b'a problème yɔrɔ min na i b'a dɔn wa non mais ne tɛ fɛ ka n da don aw ka kuma na mais wagati dɔ la ko bɛ dɔ bɛ ne énervé ne ye Jaralakaw ni Tarawelelakaw yɛrɛ jijalen ni silamɛya ko in na ani Kulubalilakaw i b'a fɔ k'i tasuma dannen na quoi hali karamɔgɔkɛ min taara kaso la min ye bɛɛ bilen ka taa kaso la n ko ye Tarawele de John Banjugu wa Banjugu kɔni tɛ sa Bilakoro ne yɛrɛ bolo i bɛna mɔgɔ ɲanama de fɔ quoi Bilakoro Umaru karamɔgɔ dugukolo dɔgɔnin dɔ fana bɛ yen o Maliki Tarawele wa Maliki mun yɛrɛ o fana turu b'o fana la o fana bɛ sɔn ka taga a gɔngɔn fɛ o non an bɛ ka Diko de ma kɔnɔ quoi karamɔgɔ an bɛ ka Diko de ma kɔnɔ Diko tɛ sa et puis Diko yɛrɛ nafa tɛ Diko la bilen sa parce que Diko lamɛnni tɛ bilen yɛrɛ donc ça sert à rien nouvelle génération ni minnu bɛ manamana kan fɔ la de an k'an concentrer olu kan mɔgɔ si tɛ Diko lamɛn bilen Diko c'est un politicien c'est pas un religieux Diko bɛ k'i dogo religion de kɔfɛ dɔrɔn ka manipulation kɛ Diko n'est pas à fond dans la religion Diko n'a jamais été à fond Diko est mɔgɔ kalannen de c'est un politicien il marmaille avec le gouvernement avec la voilà Diko yode sinon Diko n'est pas là k'a fɔ ko a bɛna diinɛ de kɛ ko fɔ fagali ka kɛ tout ça n'i ye diinɛ ko kuma ye Diko da dɔrɔn a chauffelen don a bɛ place ɲini na sinon ni place dira Diko ma Diko tɛ wajuli kɛ o Diko tɛ wajuli kɛ n'i ye Diko ye dɔrɔn Ala ka kuranɛ Ala ka nin c'est pour que dɔrɔn ka silamɛw bila a ka côté la dɔrɔn a bɛ jukɔrɔma tintinbaga ɲini na quoi c'est tout mais minnu bɛ Mali la yen Mayi Watara ninnu de ani Goyita ninnu de olu de ye danger ye Mayi Watara Goyita Malik ninnu olu de ye danger yɛrɛ yɛrɛ ye non mais Watara ni Goyita tɛ ko kalama olu ye kodɔnbaliw de sa voilà olu de ye danger olu ye kodɔnbaliw yɛrɛ hali n'i b'a dɔn olu tɛ ko kalama n'olu dɔ taara sisan nɔ ka taga san 2 kɛ kaso la ka bɔ sisan nɔ maliyɛn bɛɛ bɛ mɔgɔw bɛ lafiya quoi manamanakan fɔ fu bɛ siri a dan na quoi u y'a dabila masa na dɛ parce que depuis Kulubalikɛ in wele ka taa n'u ye ka taa kangari da u sumana sisan u bɛ manamanakan fɔ nɔgɔya dɔɔnin u b'a nɔgɔya kɛ parce que mais a b'u kɔnɔ i jɔba in u ka fanga sɔrɔ dɔrɔn u bɛ ka fanga sɔrɔ dɔrɔn de ɲini n'u y'o sɔrɔ sisan nɔ u bɛ fɛn fɔ mun ka jugu ni nin bɛɛ mais an ka mɔgɔw bɛna mun faamu dɔrɔn n'u ye sura tawuba kalan i tɛ se k'u datugu u y'a kalan kuranɛ de kɔnɔ n ko de ye problème ye donc an ka mɔgɔ ninnu an ka mɔgɔw yɛrɛ de t'u ta fan dɔn u t'u nafan dɔn pour que i ka diinɛ kɛlɛ pour que i ka jihadisi kɛlɛ i bɛ diinɛ de kɛlɛ i y'a mɛn jihadisi Malik m'a fɔ ko jihadisi ko silamɛ bɛɛ jihadisi k'u t'u kun bɔ jihadisiya kɔrɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'i kun bɔ jihadisiya kɔrɔ ko munafakiya ko b'i kɔnɔ silamɛ ka wolo ka sa i ma jihadi ŋaniya siri siɲɛ kelen ko i ye munafaki ye ko siga t'o la tu vois bilakoroninw t'u sigi
Non, mais kabako tɛ yan. Kabako don quoi. Donc nin bɛɛ de kan ka kɛlɛ quoi. An kana kɛ dɔrɔn k'an sigi dɔrɔn k'a fɔ ko non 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 fɔ mɔgɔw ka sɔn de k'a fɔ ko problème mun b'an da la nin ye silamɛya problème de. Silamɛw de don u bɛ ka kuranɛ de kalan wa u bɛ fɛ kuranɛ sariya ka kiri ka tigɛ ni kuranɛ de ye. Voilà o ye silamɛya yɛrɛ ka laɲini de ye quoi. Silamɛ ɲuman bɛɛ ka laɲini o de ye. Kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye. Voilà et puis ka kɛlɛ kɛ Ala ka sira kan n'o ye jihad fi sabilillah ye. Voilà. A jihad kɛ fɔ kiri ka tigɛ ni Ala ta ye kuma min na. Karamɔgɔ dugu o taara ka dan kɛ o. Mali fo ka diɲɛ wuli Mali tɛ se ka tigɛ ni kuranɛ o taara ka dan kɛ. Jamais. Bon o de b'a yira ko maliyɛn bɛɛ kan ka faga n'u fɛrɛla maliyɛnw ma. Donc maliyɛnw kana n'a fɔ ko k'u ye dɔ faga ko ye silamɛ ye. Silamɛ tɛ Mali la. Parce que aw banna kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye. O de b'aw bɔ silamɛya minɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ Didi bɛ kɛnɛ kan. Karamɔgɔ Didi i folen don. O tɛ. Karamɔgɔ aw folen don dugukolo grand frère de k'i fo kosɛbɛ Umaru bɛ min ka k'i fo jatigiya la dugu jɛra Damari k'an ka accompagner dɛ ka fanga kura don an na ko de i folen don ko in kɔni karamɔgɔ ani Fuseni an b'a ko kan dɛ n'o y'u ka laɲini est ce que u bɛ se ka kɛ an ka mande jamana kan k'aw ka kiiri tigɛ ni kuranɛ karamɔgɔ dugukolo Mali yɛrɛ tɛ sɔn o ma o an ka silamɛya tɛ taa san ko a kɛra an bolo i n'a fɔ laada de dɔrɔn donc an tɛ se ka bila mais n'i ko k'i b'a sariya appliquer an kan an tɛ sɔn a ma dɛ ayi dɛ an bɛ taa seli an b'an ka ko nun kɛ ko nun silamɛya tɛ bɛn a ma yɛrɛ hali silamɛ yɛrɛ ka faamu tɛ sɔn a ma o de ka d'an ye mais toujours a ka to an n'i y'o fɔ tɛ banna quoi parce que aya date de b'a la si de b'a la donc kira tile jari tun bɛ kira sara jari tɛ yen tuguni a banna donc en tout cas o de Mali ka silamɛw ka faamu ye quelque sorte. Parce que karamɔgɔ ka Didi ka réseau tɛ ka sɔn. Voilà donc an b'o minɛn de kɔnɔ quoi bon dɔ fana bɛ yen Bunwali de an b'olu bila lagalakatɔya minɛn kɔnɔ quoi Urusi bɛ n ka fɛn kan dɛ Madu fa tulo bɛ na. Un problème mais avec tigɛ quoi. Voilà. Maintenant je crois que c'est bon. Comme il va voilà là c'est bon. Mais trajet là quoi hein. Karamɔgɔ bɛ ten mais ni kuranɛ aya lajɛ a ye mun dɔn tan wa kazalika awhayna ilayka alqur'ana arabiyyan a bɛ ten cogo la an ye kuranɛ jigi i kan arabukan na litunzira ummal qura mais a y'a kun fɔ dɛ li ta'lili de don pour que comme aw tubabukan fɔlaw i ka dugu ba ka olu la fɛn u la averti n'o ye Maka ye wa man hawlaha n'a kɛrɛfɛ dugu donc cela veut dire que mun tɛ Maka n'a kɛrɛfɛ dugu olu t'a la a ye farafasilen don dɛ ولتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير donc korana jigukun u kala ya fode kala la daba kama de ka Maka ana kɛrɛfɛ dugu de ku baga anke o fo chocolate donc a bɛ se ka kɛ a ɲinɛna ko a tɛ adressé aw na donc u kana na k'u hakili gani o fɛn ninnu ye quoi surtout 2025 ninnu na donc n'anw jɔra an kɛlɛkɛ sen kan nin wagati la an y'a jɔ an kɛlɛkɛ sen kan wagati la wa tuma na wa a ka kan fana wa wajibi d'an kan sinon u bɛna jamana feere k'a d'a ma dɛ parce que silamɛya n'i y'a lajɛ ni hakili yɛrɛ ye i bɛ se k'a fɔ n'i ma mɔgɔ dɔgɔyama kɛ lagalakatɔya b'a kɔnɔ dɔɔni quoi a tɛ faamu kuma bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛ taa yan fɛ bɔɔrɔ t'a la taayɔrɔ t'a la i t'a dɔn i b'a minɛ cogo min i t'a dɔn i b'a lada cogo min na quoi la ikraha fi dini donc karabalte dina kono qatilu lazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir mago kele faman sha yu'min faman sha yakfur nakade liman nama ja limaniya yom hardi mu'mina al qital ona nyogona contradiction da ika mu'minun labe kele kam kusu kele ibota jon kele ibota jon fara e ngo choix de bi nakade mu'min ni ko nakade la donc ona tasira nunu ko kacha doni ko karamo no wada to Damari ka sebaya kɔnɔna na an bɔkolow ka tinti kɔnɔna na réincarnation kɛra donc kana ka mandenkaw la kunu ka sababu kɛ kamitu ye n'a tun mana a tun bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ Mali bɛ a se mun kan tan
communication sera là. Ah, ma fille Golofi c'est malade. Ningo Mali, on gagne Mali, c'est malade quoi. Comme Ningo Kamito, au Bidigo là quoi. Sinon, goût tu mets la fréquence Kadama. A quand nous voulons trop. Parce que mérite femme batte dîner nyodon. Moi, mon me dîner quoi la série que sont forts à manipulation que. Donc, ou de lembo de là, ou peut-être de coffre, ka Jamal Labo, ka genre ka esprit de population kuna, en nous vraiment où tu à la fait, où tu es temps, où tu es créé. Bon, maintenant, Vanaka, Jarabi Kabo à la fin. Ni Jarabi le fait, ni nous, na foroko, mon débat à tout, il a mon fait. Karamgo Didi, Jarabi Tere, Sran, Jarabi Tere, Wasran Barabu, Wasran Barabu, son Jarabi Conteo. karamɔgɔ kɔnɔ ye tiɲɛ de fɔ siran barika de ka bon mɔgɔw de bi bagabaga non n'i ti silamɛ an ti t'i kunkolo la n'i ti silamɛ i n'a fɔ sɔgɔmada in na an kun bɛ ka min fɔ n'i ka denkundi kɛra an ti taa ni tiɲɛ n'i sara an ti taa mɛ ni ne sara ni mɔgɔ ma taa ne sudonyɔrɔ la o bɛ mun nafa o de b'u mun nafa de ɲɛ kuwa han est-ce que ni mɔgɔ ma taa ne sudonyɔrɔ la dugukolo minnu min kɔnɛ ni didi min bɛ aw ka taa ne sudu dɔrɔn o de bɛ na ne su wuli yan tiɲɛ yɛrɛ la ka bɔ tiɲɛ yɛrɛ la ah ok Didi vas-y et comment on ferait ou bien dogo dîner de coffee wado malin jarabile be dîner la tuma be ni fanga matu ka jimi sira fait ou bien dîner de utiliser tuma dola kube mo labo ka anga jamana nyaka bolo donc au temps ngo ko jugu de mo kara mo ye ununi mena ka kana de ça fait longtemps donc on sait qu'à laisser passer que tant tuma be quoi il est temps que focus sur ulu bela jelena quoi donc en tant qu'anga jamana me ni tabolo ina koni ni tasiraka ambu ton matindira ambu deme ni mo mun na communication sira fe kiba nyagame ibi dugo dina ko fe ibi dugo politique ko fe ante so aka na tuguni parce que ante se kan si be kashila quoi nge gawo mina na nge kidal mina nge noru tiana no nge santri be nyagame non donc no kera kanto e wa ida kanga fugeria no bala doni quoi ou bien anga mo intelligence anga ko do mala ba non pas laisser passer donc moi je suis fier quand ninke le sugu nunke quoi voilà harna be dabo ka dinale yere da ka kanti gamba da ka kanti pour que malien ga exister aka balo horona dambe konnana ni choga min kada yere ana ka miri chogo na ka famu chogo ka nyeti diema voilà bana amore kelera ni ko ban critique we ne nu fe wore ke de be na kinye fo quoi suno ka we kanti ke ni korona mu ya ba kono de ayu faga ayu mina ayu koron ayambara ko kukan ayu bele wo bela jine fe ko nasira bela jine tous les moyens possibles o de ba kono hardi o de do donc no foro ko mo mre ko kibina o de siga on anti boyoro den ro tuma anti to don nu tuma dola ufra la mawdo tuma dola umara la maru tuma dola c'est vrai wanga mo do suro chance ra fait anga debson de vous faruka donc faut ambe de kaje e kaye donc kele comme ko kono mo juma bora yi nuye bato attaquer ka mo keme joli fara ana balo ko a vraiment ayni ko condamné anya dusuma kasira mun kera selema to la anta fe wa anya condamné on tise ka kiwo parce que ni o kebe bo selema de kono parce que ya ke selema ka mirina de mais ni mo ko kelen de fara Palestine ou be yoro wera arabu jamana ko wuli de ko manifester ou ba selema ma wi selema fara Palestine e ka mo be fara e ka jamana ka abi be je couleur kelena tuma dola balima ba on ñoo chere abi be dugukolo kelen le partager miri ci ko kelen dambe kelen ou be no fara fi e bara e be de sokyo e ka dusuma ngoya ira wala mais e fara fi ka fe donia ngafo malien de tuma dola danga bo lu kono abi kashi ku yo wal fafa ou wal ba ou wal toni ibe ne fafa fi bara iti manifester ito condamné ko e be dina mun gono ku be ko dina côté non okore ebe ku demede ou bien a diariye ou bien ere odoye afamu kan non je suis désolé donc anga famo dime communication mal do ay bon kono quoi ni strame abe tande ni ba do na be tabe tanabe ka fi abe tande ni be to ko mais en tout cas c'est comme ça be ga mun ke nord la nyun mun bula do be Bamako o de kastaria histoire malila anya jatimina ira c'est impossible à se caquer. Ayo bado à se caquer ni Mali Duba de Bamako bado à se caquer parce que la situation oblige qu'à se caquer.
an ka ɲɔgɔn fɛn quoi. Donc an ka yira fana miritu la ko an bɛ se ni hali ni silamɛya faamu tɛ jogo jogo bɛ silamɛya la a ye ɲuman ta a ye ɲuman ye anw de la ka taa kola yɛrɛ la o fɔlɔ la k'o de fɔ an ye i bɛ hinɛ i ba la i b'i kɔrɔkɛ ladɔn i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan i b'i sigiɲɔgɔn ladɔn i bɛ anw tun bɛ nin kɛ k'a ko silamɛya ye o anw b'a fɔ mɔgɔ si ye ko n'i bɔra silamɛya i ka taa suyali kɛ ou bien i yɛrɛ faga ni drogue ye ou bien i ka ba i faw ni baw la non. Maintenant kabini silamɛya naji ye kɔnɔ faut que cela soit clair a ka faamu dɔrɔn ko ɲɛnama bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ hali n'i tɛ namu kɔnɔ i k'i ka to buna hadamadenya minɛn kɔnɔ dɔrɔn i t'a fɛ mɔgɔw ka fɛn min k'i la dɛ kana olu dɔw ɲɔgɔn o de kɛ mɔgɔ wɛrɛ lamɛnɛ c'est pas difficile à comprendre n ko an bɛ ka jamana mali laïcité de sara minnu sigilen an ka polisiso ni an ka justice ni an ka administration na constitution n ko mɔgɔw de y'a sɛbɛn n ko mɔgɔw de kan c'est pourquoi le ne de clote kola est-ce que karamɔgɔ diri ka réseau ma caya ne clote fɛn na bilen karamɔgɔ Kuyate fɔlen no karamɔgɔ Umar i fɔlen no i ni jɔ foli belebele b'i ye ka sanfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Namuruzu Didi Kone Dame ani karamɔgɔ dugumamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fɔlen no aw ni jɔ i ni ko Kuyate i folenba don karamɔgɔ Kuyate i fɔlen don peut-être karamɔgɔba foliba b'i ye wayi Didi an tulo t'i la koyi a bɛ fɔlen don bon a tɛmɛna ye komi ne bɛ yɔrɔ min na a mankan ka ca karamɔgɔ Didi ye mun fɔ kuranaya mun filɛ nin ye ne y'o de fɔ n ko n'i ye se kɛ silamɛ u bɛ nin bɔ kuranɛ kɔnɔ quoi en fait voilà ko Magana Lamini c'est très clair arabukan na arabu ye n m'a faamu n'u nana n'o contraire ye ko ila rahmatan lil alamina ko pour a ka ko diɲɛ bɛɛ ma k'a cira diɲɛ bɛɛ ma bon o donna kuranɛ kɔnɔ tuma jumɛn o fana kan question kan ka poser quoi en fait voilà o kana ɲɛfɔ an ye quoi cɛ ma dɛsɛ ka kɔrɔ fɔ tout à l'heure k'ale t'a kɔrɔ fɔ donc c'est très simple c'est très clair et net Bɛlɛdugu tɔgɔ tɛ yan Wasolon tɔgɔ tɛ yan Kayi Kucala tɔgɔ tɛ yan voilà mun y'a s'u ma mun y'u don a la de ko kuma bɛ u t'o question poser o kun mun y'a se u fɛ yen donc n'u y'o ɲɛɲini a sera yen cogoya min na dɔrɔn c'est très simple et fɛn o fɛn importera ka na e fɛ yen o ye ta ye voilà donc mais u ka plan ye mun ye ka nin balier ka bɔ yen quoi i y'a ye en plus u b'u ɲɛ ci a kan sinon bi m'an bila silamɛya la ni verset ninnu jamais i t'a mɛn karamɔgɔw da cɛ farafinna danbe ɲuman na hɔrɔnya tɛ yen danbe tɛ yen quoi aw bɛ se ka nin fɛn ninnu dogo cogo di juste pas pour que aw ka to fɛn in na quoi aw bɛɛ fɔlen don. karamɔgɔ Kuyate di kuma ta ni Didi ka réseau ma sɔn ni temps b'i bolo i fɔlen non i tɛ n'a ye karamɔgɔ Umar i tɛ n'a ye mais n bɛ tila ka na i fɔlen ok cɛ dɔ in bɛ yan ko Dambekola i fɔlen don ale bɛ dugukolo de kɔ bi awɔ fɔlɔ la a ye dugukolo bɛ yan ouais je crois que Dambekola mago bɛ e de la Dambekola dugukolo filɛ disponible Marfa Agadadi. Karamɔgɔ dugukolo. oui Kabe sago le tante be la meka ibe so ko menga ala nyafo nte bo fe hole la khelo wala jambi jongi teda ala le mu mais c'est compliqué hein
Niko ko ala be nyaadi sa ko menga sambulo da menga karo bon d'accord masongo ngal ko masongo le se bungulo bari masongo toko aha masongo be nyaadi aka sutu bang aka jamba kele mbang wala ma nya foti mais abe sojo abe taji jo abe bugu sojo abe karoda abe peinture ke non on baro ama nyinga on t'a pas demandé ça wallahi lui-même il faut accompagner ko kiba umaro albe foline do voilà il veut dugukolo non il va nyefo il veut dugukolo nyefo mais dugukolo il fait ça non t'as pas demandé ça explique-moi dugukolo il est comment Egalo nde ka jero dam to dame kano lo ne ko malo fetele mbam fo jallo le mba dole ka fode ko ni tata dawda ko ala ko bari ko tilo mo to kolon et puis be sa kili la tola awo jio wonya ko sobe ko indu jindu jamen fo kan ko nyin kuma indu mi wujo bon kelo nga semene kilinke to ntulo bale beso ko ala xam ko da anin jinno ko ha batu tawo bari ko nin dinni nata folo nin fonyo ha fe dora salon ha fo ka tumbe la khali ya mento ani abe mento bi wolon te kilinda e kasi bon abato aka yoro changer la voilà ni ha ku le fenge sinya kilin asi abulo yege ka kasi khasunjo ni na man pen so ta fa sa abulo bula da to kana ko ani ka sin do ada asiomi ni rasi dinada itu dang moleti bara asomi khamin silang afan kholo nyadi ite profetici ama pour que agashimi sprate voilà ayre bo be mi ayre mais juste ka mo do ci e ma ko kana afenya na doy dugukolo dans aller descendre ka dugu dans mais on n'a pas besoin do nyinin kanga en konko niabe nyoko kanjanne karana balem afrano karan ko ga fonde ngai ngo bon ku kline ben de la filire ko ngai ko afota ko safer lalbe ala bulula mais alqur'ano safer manjigide ako ko hane ngomen ko ala safer lalbe la bula ko yongo dako ngai ko ni fakata na kirnu wana kirwo ngo est ce que si nyinin kay kangale to bang fe si nyinin ka arabu kangale to ke si nyinin ka arabu kangale to ngo ni même arabu kangamedu kono koni fakata dron ko automatique ko ala si arabu kang safer nenge kam ngaye janna dunga safen ne kam fakaringe ndunda tabatole kama afon ni ami wuluba akhanna saka akoko bon kokomi komi ala jalagi ngaye ngobon kani malaikol ci kuma nyadi parce que asi kile ila barulla ako kani ci kuma kani ci kuma arabu kangala to bon konta danta jang konta ko to famule sai safo ko ndumije sai idum tenaka misroto zangono ngona barnya le sanset hala kelen toto ni kudanta ni na kanda hakilo daile mvengeta ngok nyaile ngok kul famia albe foline do parce que kuin ni hala saka sinwa ke tibabu ke anglais français espagnol ni no bexé ñoko tari bela appareil tari tulola nim ñi ndo ngani fo ni na appareil sa fa yala ka to ni ndo ngay fo mais ni ndel mo ko soto ta men kita duna bema mo akori ta bela kama fulano halo fana o be compliqué ring ko fo be ra kan kilim fo o golele de mo gol ko fero soto menga mbe da o mo fero soto halo be ka ko yarne wala kenga ke ndeken hakilo sai nde ngo tabarkalla banda dal arabu kanyine gala ami bulano albel controle mo karamo didi hawjam kadun ko mo lemenen ku mo mu ji karamo ko bash mawi toro sinde ma mo
Farafilu ba. Amma mani mugu. Kotor suntai. Dora sunta. Anda. Sasa anda foni mugu de. Anda wani mugu. Awa surun kaya kare kinna ngakwa. Tabarkalla. Yo pasunda kau no. Wa alfo le do. Ibo le karamo ke. Nda su kunini. Karamɔgɔ Didi ni tora ka nin fɔ maraka kan fɔla bɛ caya jama la dɛ. Karamɔgɔ Kuyate donna kɛnɛ kɔnɔ k'a fo ka kuma d'a ma kumatigi i folen don. Ko tɛ. dugukolo i fana jalousia dabila sa maninka kan fara o ma fɛn fɔ mɛ n'an ka kan fana fara i t'i jɔ karamɔgɔ Kuyate hakɛ to i ka kuma fɔ maninkaw ti ma ɲɛnama u y'u ka kuma fɔ an ma kuma karamɔgɔ dugukolo i folen no i ni ta i ni sisi k'i fo k'i bolo kɔrɔta ka dugumamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo tuguni karamɔgɔ n donna kuma kun dira ma o nka a bɛ n'a fɔ i kun occupelen no ka segin k'i fo k'i bolo kɔrɔta donc komi n bolo degulen ma bɔ i na kuma kalama n balila k'i ye sanfɛ ko an tɛ se tɔn sara la parce que tɔn sara yɛrɛ tɛ problème ye e ka tɔn ka girin de quoi ka girin n'a binni ka i tɛ wuli quoi an dun bɛ fɛ ka wuli ka tila ka ko wɛrɛ kɛ e ka tɔn fanga bonya kama sisan nɔ a bɛ n'a fɔ silamɛya quoi i b'a dɔn an bɛ siran de an si tɛ ala fɛ an si ma deli ka kɛ ala fɛ depuis an silamɛlama ala a y'an baga a ko de ko n'an ma k'ale fɛ k'a b'an jeni donc on était obligé k'a kɛ i n'a fɔ an b'a fɛ. Voilà, c'est ça. A bɛ n'a fɔ i ka patroni ka na sisan k'i ɲininka ko n'i ma sɔn ale la k'a b'i bila ka bɔ baara la n'i dun bilala ka bɔ baara la kɔngɔ b'i faga k'e ɲininka ko karamɔgɔ Kuyate ko tu vas tomber amoureux tout de suite. C'est clair. Parce que le chantage de ça, c'est du donc dîner au dé quoi. Donc ni bagabara, tu es obligé que tu tombes amoureux automatiquement. Oui, chantage est réel. Non mais aussi. Oui, réel donc quoi. Voilà, c'est la mort qu'on a à la il y a parce que à la il est connu. On va faire la confirmation tabou de dama donc à quel niveau là a folie mais mais où est ba don wa on va faire ba don à la il fait mieux mais on va confirmer quoi na kuno karamɔgɔ Kuyate an ye petini mun koro f'i nana ka na bɛn n'a ye tantɔ mais an y'a koron k'a jɔ a la ala ye fɛn mun ye dɛ an y'o de fɔ a ɲɛna wa a tɛ sɔsɔ et puis i ye fɛn mun ci ma fɔ n ye sɔrɔ bɛɛ kɛ k'a la mɛ voilà comment tu le trouves les versets non c'est très intéressant les versets sataniques c'est très intéressant. A partir ni kelen kun bɛ yen nɔ n kun y'olu mɛn kuma wɛrɛw kɔnɔ quoi mais ni version in kɔni a version complète comme ça non c'est très intéressant an ye nin de fɔ Bokum ɲɛna kunun an ye nin de fɔ cɛ ɲɛna quoi petini ɲɛna an ko a ma n ko Hubal c'est le seigneur de la Kaaba o sɔsɔ cɛ tɛ yen quoi o c'est dans l'Arabie pré-islamique o sɔsɔ cɛ tɛ yen Hubal c'est le seigneur de la Kaaba. Exactement. Wanana a Hubal latani manatni alati o batoli o kɛra alliance de an ka bɛn a la an b'aw ta bato a fɛnɛ b'an ta bato o ye créateur ko ye a. C'est ça. Moi Mamadou yɛrɛ ordre précieux ba pour se ka ni latani manata bato que parce que olu ka sɔrɔ ala la parce que olu ka sɔrɔ ala la donc ça veut dire que c'était une alliance il y a fait cogo min na entre les Quraysh et Mamadou. Bien sûr. Ka dara wuli parce que mɔgɔw nana fɔ ko e nana fɔ ko ala ye kelen ye ko an kan ka ala dɔrɔn de bato mais e tilala ka na fɔ k'an ka bolibamuso saba min bɛ e tilala k'a fɔ aw ye ko an k'o bato ko ka fɔ ala ka surun mais n'a ye k'a bilala a yɛrɛ ka piège kɔnɔ a ye Jibirila bila ka taa n'o la sisan nɔ k'a fɔ ko non ko sitanɛ de kumara n'a nɛ a ye Jibirila la kuma a yɛrɛ la a ye Jibirila la kuma a yɛrɛ la dɛ ko Jibirila nana k'a fɔ ko Jibirila fâchera u nana y'a ye a nana invention dɔ kɛ Jibirila nana ka na kuma
k'a ye idolâtrie et puis mi yɛrɛ ne faga ko ala bɛ suran jigi ko non ko mɔgɔw kana Mamadu ka kuma ta ko parce que ko Mamadu kumara ni sitanɛ nɛn de diɲɛ da fɛn min kanu kama ka kolo ni fɛn min kanu kama jugu bɛ se ka n'o nɛn minɛ cogo di ka kuma ni ko ye e ka volonté et puis Mamadu ka suratu in na yɛlɛ ko suratu in na ye ko ala ko k'ale ma ciden foyi ci ko ni ale ma sitanɛ bila ka jinɛ sitanɛw bila o lafili quoi. o sura fɛnɛ bɛ yen k'ale ma. o b'a kɔnɔ o bɛ video in kɔnɔ o. o bɛ video o sura yɛrɛ bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ k'ale ma fɛn jinɛ foyi fɛn jinɛ kira foyi ci ko sitanɛ ma essayer ka tromper ko mais ale ala ka masaya kɔnɔna la ko ni sitanɛ tante wagati o wagati ko bɛ échouer quoi mais sitanɛ yɛrɛ bɛ se k'o kɛ cogo di k'ale to yen o de. Non, mais kabako do quoi. Non. Karama ko di fo ndo ko shedare ale shi ka taka ne be ka ale de sa quoi ale bana a shedare me shi da ate sa wate muruta Mamadu ye muru ni pa muruta ka mɔgɔw la tubi ale te muruta de ate muruta ate mɔgɔ jagoya dugolo jalero nyumana fe jugu dambaga o de juguma ko dai mene sini bala be mɔgɔ la fili c'est tasuma ba ibe ale faga ka bo dron et puis sitanɛ est pacifique hein sitanɛ fila ate mɔgɔ si jagoya ate mɔgɔ si jagoya jagoya te sitanɛ ka foyi la ni sitanɛ ko in i yɛrɛ de bɛ taa wari bɔ ka don boîte kɔnɔ i yɛrɛ de bɛ taa wari bɔ ka taa sungurubaso la i yɛrɛ de bɛ wari bɔ i kun jagoya yɛrɛ t'a la quoi i diyaɲɛ ale sitanɛ ka fɛnw ka di de quoi voilà mais ala ta i bɛ jagoya de i bɛ sun ou bien i tɛ dumuni i bɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ i bɛ seli ou bien mɔgɔ t'a den d'i ma voilà. karamɔgɔ dugukolo dɛ ala ko a ye dɔ bɛ yen ni y'o a ye kalan dɛ i bɛ silamɛya yɛrɛ fɛ i b'a dɔn ko a dabɔra kama de quoi ala b'a fɔ cogo di ko wala ushina lahadin la tela kullu nafsi hudaha n'a tun y'an ala di an tun bɛ min kanda walakin haqqal qawlu alaina ko an ye kumakan de fɔ ka siɲɛ ka bila yen n'o ye lamla anna jahannama min jinni wa nas ajmain ko ale bɛ jahannama fa de tɛntɛntɛntɛn ni mɔgɔ fi ye jinɛw ye bon c'est ka dabɔra kama de mais a dabɔra kama kɛ ali n ka i kali de k'a bɛ jahannama fa donc o tuma na ça veut dire que jahannama bɛ fa de o tɛ se ka sɔsɔ donc n'o tɛ se ka sɔsɔ ça veut dire que ale ka objectif ale la salamu alaikum moi les couilles ça va kor bashi foyi t'aw la bashi foyi t'an na ala ka bashi k'anw la salamu alaikum ala tɛ se ka bashi k'anw na comment on appelle là comme ne bɔra ka suran ye sisan quoi n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ quoi ala ka misɛn quoi ka bashi k'anw na n bɛ se ka n ka ɲininkali kɛ bon ala ka misɛn a tɛ se ka bashi k'anw na n bɛ se ka n ka ɲininkali kɛ wa i ka ɲininkali kɛ ok ɲininkali n b'a fɛ ka ɲininkali mun k'aw la kuranɛ mun filɛ nin n'a sɛbɛnnen don arabu la ka traduit français la donc ça veut dire que anw africain ninnu kuranɛ silamɛya t'anw ka diinɛ ye quoi ayi de question e tɛ question posé dɛ sura in aw kalan a bɛ kalan k'a kɔrɔ de fɔ a bilalen bɛ yan minnu bɛ se k'a kalan k'a kɔrɔ fɔ de ma mais kana question posé anw k'a kɔnɔ anw ma sɛbɛn mɔgɔ minnu bɛ yɛlɛ olu de b'a kalan k'a kɔrɔ fɔ non ne t'a dɔn ne tɛ arabu dɔn n tɛ français dɔn kosɛbɛ donc o de kama n ye ɲininkali kɛ aw la quoi i ka ɲininkali ɲɛna a sɛbɛnni b'a kɔnɔ a sɛbɛnni bɛ kuranɛ in kɔnɔ de k'a fɔ ko ale ye kuranɛ jigin arabukan na ko k'a di ko ka makan ko a n'a kɛrɛfɛ dugu ko k'olu de averti k'u ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ laban don ko jɛkulu bɛ kɛ fila ye ko kelen bɛ taa arijinɛ kelen bɛ taa jahanama k'ale kuranɛ jigin arabukan na ko ka tila k'a jigin ko maka a n'a kɛrɛfɛ dugu ko k'olu de ladɔnniya yɔrɔ kuma in jɛlen don non kuma in jɛlen don maka a n'a kɛrɛfɛ dugu donc ça veut dire k'a jigin arabukan na ka tila maka n'a kɛrɛfɛ dugu olu de bɛ arabukan mɛn
cogo min ka se k'olu de ladɔnniya a jigikun ye arabukan na de cogo min olu bɛ se k'a faamu parce que pour que mɔgɔ k'i ka kuma faamu f'i k'a jɛ a ka kan de la awɔ a jigikun ka makan o de ye quoi u k'a faamu k'a jigin olu de kama makan a n'a kɛrɛfɛdugu a préciser Ni ka kuma faamuya donc ça veut dire que anw yɛrɛ ka livre tɛ quoi mais anw baselen b'a kan quoi awɔ an tɔgɔ yɛrɛ ta an tɔgɔ ma fɔ a la yɛrɛ karamɔgɔ a ma deli ka k'an ta ye a ma deli k'an intéressé mais tellement que mara de y'a se an fɛ yen mais exemple kelen d'i ma yɔrɔ budaya ta anw ka ko ye o siniwaw ta ye mais ni siniwaw kun y'an mara sisan b'a sɔrɔ an bɛɛ ye buda ye karamɔgɔ an bɛɛ kun kɛra buda ye siga t'o la donc an bɛ ko ninnu lajɛ ni hakili de et pourtant diinɛko in filɛ quoi chrétien silamɛya budaya lutiya nin ko ninnu filɛ nin ye quoi ni sanpɛrɛ cɛ a kɛlen bɛ ka hadamadenw traumatiser quoi mɔgɔninfin yɛrɛ t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ segin yɔrɔ min na quoi cɛ nin ka déclic karamɔgɔ Kuyate nin ka déclic teliyara dɛ non je te dis la vérité mɔgɔninfin yɛrɛ perturbé don i mana sɔrɔ dɔw yɛrɛ i yɛrɛ t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na quoi Phantom, donc ça veut dire que n'i y'a jateminɛ i bɛ diɲɛlatigɛ min kɔnɔ i bɛ k'i ka temps perdu i yɛrɛ kan pour rien quoi karamɔgɔ Phantom an ka taa dɔn ni ne ka mɔgɔw ye Phantom an ka taa dɔn an ka taa i fɔlen an ka taa dɔn aw ɲɛ bɛ Phantom in na ne ɲɛ t'a la écran kan dɛ Waro Phantom ni bɛ fɛ ka bien fili mais a y'i jɔ fɔlɔ de kɔrɔ kɔrɔ ka fɔ a ye fɔlɔ Phantom bɛ yɔrɔ jumɛn de ne ɲɛ t'a la dɛ e duguma ne ɲɛ b'a la a ka statut la olu ka statut sanfɛ quoi sinon ne tulo b'a la mais ne ɲɛ t'a la bɛɛ tɛ ne ye o ale ye man di dɛ kabini ye man di Phantom ye man di dɛ bɛɛ tɛ ne ye pour que i ka Phantom ye fɔ dalu girin ka k'i bolo dɛ a bɛ sɔgɔma donc karamɔgɔ i fɔlen don Mohamed i fɔlen don a fɔ dɔɔni ka dɔ fɔ donc an bɛ tila ni Phantom ye karamɔgɔ Mohamed an b'i ta quoi Phantom an bɛ mun ɲini i fɛ dɔrɔn hali bi i ka taa ɲɛɲinini kɛ parce que i b'a ye i hakili da yɛlɛlen don ka ban quoi i ni hakili kɛr'i yɛrɛ ta ye dɔrɔn c'est fini d'abord kabini ne y'a ye n y'a capturé de bon ne y'a capturé karamɔgɔ dɔ bɛ yen an b'a yir'o la a bɛ ne bɔ fili la de bi kɔni ne bɛ bɔ fili la n'a ma ne bɔ fili la ba bi an bɛ sa ɲɔgɔn na ne kɔni ne bɛ bɔ fili la de parce que n tɛ se ka birika wuli fu kɛ quoi san caman birika wuli fu ne tɛ se ka kɛ donc ne bɔ fili la de n bɛ ka taa diinɛ ne b'aw bila a bɛ hakɛ to ne b'aw bila sinon n bɛna fan bɛɛ kɛ tiɲɛlen ye quoi non kana bilen hakɛ to karamɔgɔ aw jɔ m'aw jɔ yɛrɛ la n bɛ fɛ ka dɔ fɔ quoi je vais dire quelque chose Phantom i bɛ dugu hakɛ to dugukolo a tulo bɛ na a bɛ dugu ma c'est à dire que nin yɛrɛ tɛ nin y'a la fitinin de parce que sura wɛrɛ bɛ yen nɔ karamɔgɔ n'o b'i bolo i b'o fana gulon a kɛlen don k'a sɛbɛn ko n'ale kun ma kuranɛ jigi arabukan na ko arabuw kun tɛna sɔn ale ka kumakan ma quoi i m'a faamu o fana bɛ yen o ka jugu ni nin ye o yɛrɛ de b'a yir'i la k'a fɔ ko arabuw de ta don quoi anw ta tɛ en fait voilà i bɛ t'i ka karamɔgɔ ɲini o fana la o ye verset jumɛn ko sura min bɛ kuranɛ kɔnɔ ko ala b'a fɔ ko n'ale kun ma kuranɛ jigi arabukan na ko surakaw kun tɛna sɔn quoi o sura fana bɛ kuranɛ kɔnɔna la a bɛna a f'i ɲɛna i b'a gulon karamɔgɔ na muruzu donc o fana ka jugu ni nin o de b'a yir'i la k'a fɔ yɛrɛ ko c'est à dire que diinɛ in tɛ anw tɔgɔ yɛrɛ ma fɔ diinɛ ko in na an ta tɛ an fa ta tɛ an ba ta tɛ mais anw de bɛ ɲɔgɔn faga la a kama k'an ka jamana turu a kun kan a kama yɛrɛ ɲuman ka bɛɛ wala mɔgɔw bɛ k'a bila dugu ma sourate 6 verset 42 donc du coup mɔgɔw bɛ ka a turu u kun kan i m'a faamuya karamɔgɔ Ibusi cɛ yɛlɛ an ka fila fɔ cɛ yɛlɛ an ka fila fɔ i m'a faamuya donc i b'o fana fɔ Ibusi bɛ dugu ma ko mon fils Kuyate Ibusi non Ibusi ka silamɛya kɔni Ibusi ye silamɛ yɛrɛ de a yɛrɛ quoi ale kɔni ta ne sɔnnen don ale ta karamɔgɔ Mohamed an ka kuma d'ale ma an tulo b'i la karamɔgɔ Mohamed i bɛ se k'i ka micro dayɛlɛ ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ oui a ka activité dɔ bɛ yen ko non ayi suratu min filɛ nin ye an bɛ o de kan bi quoi ayi bon ne tɛ fɛn dɔn sura in na ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ bon siɲɛ wɛrɛ sinon bi kɔni an bɛ nin suratu in de kan quoi 42 verset 7
Ok, d'accord. Donc il bɛ se ka mais i bɛ se ka i ka hakilina fɔ o sura in kan après an bɛ se ka continuer ni baro wɛrɛ ye. Ne tɛ se ka Surat 42 ne tɛ se ka n ka hakilina fɔ silamɛya la parce que silamɛya tɛ mɔgɔ hakilina ye. Ayi ka kalan k'a ɲɛfɔ hakili tɛ dɛ ka mun sɛbɛnnen don kɛ ka kalan k'a ɲɛfɔ. Ne tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ dɔrɔn komi o ɲininkali fɛn tɛ yen donc. Ok vas-y i komi i tɛ se ka sura in kɛ i bɛ se ka ɲininkali kɛ problème t'a la i bɛ se ka ɲininkali kɛ ka taga. A ka Kayiga kamiti dɔ bɛ ko Kayiga yɛrɛ. Oui. Ani kamiti dɔ n y'a y'u ka panel sanfɛ ko d'ici fin 2025 ko diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ TV. Ne bɛ k'a dɔn n'ale de ka kuma don ou bien ni kamiti bɛɛ de ka kalikan don quoi. N'i bɛ taa Kayiga a bɛ live sigi su o su quoi a b'a sigi sufɛla ninnu de la. Donc n'i taara dɔrɔn i bɛ yɛlɛ a ka panel i bɛ demande kɛ ka yɛlɛ comme ça tu lui poses la question. Bon n'a ye nin jaabi sisan nɔ dɔrɔn a bɛna kɛ i n'a fɔ an bɛ ka mɔgɔ dɔ ka kuma jaabi a place la. Mais aw bɛɛ tɛ hakilina kelen na. Mais an ma nin ye o an ma nin ye quoi an ma nin ye quoi. An t'a kalama quoi donc e de nana fɔ an ɲɛna sisan donc du coup a ka d'an ye mun y'a fɔ i ka t'olu ka panel kan quoi. D'accord n y'a faamu. Voilà a bɛ n'a fɔ ne ko sisan nɔ k'a fɔ ko yanni san 10 cɛ silamɛya bɛ fanga bɛ dɔgɔya. O bɛ se ka kɛ i bɛ se k'o ta k'o kɛ kamiti bɛɛ ka kuma ye yan non. O ye ne ka estimation de a bɛ fɔ o de ma ko estimation statistiquement a bɛ n'a fɔ n'i ko ko san 5 ɲinan kɔ sisan i b'a sɔrɔ an bɛ kɛ mɔgɔ miliyari 10 ye olu ye statistiques de ye quoi u bɛ progression lajɛ ani fɛn bɛ ka jigin cogoya min na fɛn bɛ ka yɛlɛn cogoya min na o calcul de bɛ poser ka sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ voilà olu ye statistiques de ye bon futur ye mɔgɔ tɛ futur dɔn quoi futur kɔni ye kuma ye hakilina kuma de ye quoi voilà mais n'i kun sera ka dɔɔni fɔ nin kan o kun bɛ diya n ye komi i yɛrɛ ye silamɛ ye quoi. Bon ne tɛ se ka fɛn fɔ aw ye nin kan parce que aw ka hakilina tɛ aw ka laɲini tɛ k'a dɔn aw ka laɲini tɛ k'a faamu donc hali ne ye fɛn fɛn fɔ aw ye nin kan o bɛɛ ye fu donc an tɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ. Ayi sɔsɔli tɛ wo i b'a fɔ dɔrɔn i b'a fɔ dɔrɔn ka jigin i b'a fɔ dɔrɔn ka jigin. De fait que a ka mɔgɔw bɛ ka nkalon ta ka taa n'a ye réseau fan bɛɛ ko baara wɛrɛ tɛ ne na mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ y'a fɔ donc an tɛna na ɲɔgɔn sama. Karamɔgɔ kana taa yen sa i komi i bɛ panel kan i yɛlɛnna ka ban. Ayi ne bɛ taa yen dɛ non ni nafa t'olu ko ninnu na quoi sisan n'o. Ok a ye taa na karamɔgɔ min bɛ. Ni yɛlɛnni ye nin sa. An ka taa. Ni yɛlɛnkun ye mun ye. Non an ka taa an ka avancer. Munna maliyɛnw yɛrɛ tɛ TikTok faamu de. Karamɔgɔ dugukolo. Bɛɛ bɛ fɛ ka kuma mais mɔgɔ si tɛ fɛ ka. Karamɔgɔ dugukolo. Oui. N'i ma dɔ bɔ i ka nin mɔgɔ sɛbɛba in na i bɛ ka kɛ tarawele i bɛ fɛ ka kɛ tarawelelakaw ye dɛ. Non mais aw ka énergie ɲɔgɔn tɛ ne la bilen koyi ne fana ye dɔ kɛ nin ko in na ne ye dɔ kɛ nin ko in na ten sa koyi. Non i bɛ nin dɔ la ne tɛ n kunkolo chauffer ne bɛ kuma i fɛ ni hɔrɔnya ni faamu ye ni i insistera dɔrɔn ne b'i lajigin ne tɛ kuma caya quoi. Tɔ min ne bolo ne b'i lajigin tranquillement quoi ne tɛ n dakolo ja quoi. N'i ka kuma ma ne taga cogo ma ne ɲa ne tɛ n kunkolo chauffer k'a fɔ oui taga bɔ yen n b'i don tan na ne tɛ olu tan tɛ ne bolo bilen quoi ne b'i lajigin quoi. Ah bah non, on va tɛmɛ an bɛ avancer quoi. Non mais sagesse de vous. En fait on est sur une logique de sagesse, c'est-à-dire que an tɛ se ka si kɛ recherche la ka dunaw ɲini k'u sɔrɔ n b'a faamuya k'an bɛna sigi bamanankan fɔ la ni mɔgɔ dɔw ye minnu kunkolo gerennen don ni ɲama ye i b'a fɔ voilà ani min tun bɛ baro la tan donc ne vraiment karamɔgɔ ni karamɔgɔ dugukolo ko minnu diminen don aw kɔrɔ dɛ parce que je sais pas du tout a ye sera ka temps sɔrɔ cogo min na ka kuma min na k'an kana baro yɛrɛ de kɛ ni nin ye yɛrɛ fɛ ce n'est même pas la peine. Ayi ne tɛ taa ninnu ka panel yɛrɛ kan o mais problème yɛrɛ kɛra mun ye i b'a dɔn k'a nana cogoya min na k'a bɛna question dɔ de poser ne kun ko parce que a ye vidéo dɔw de mɛn. Parce que pour moi aussi j'étais pressé de savoir parce que ko ka a vidéo enregistrement b'a bolo ko o tɛ problème ye quoi c'est à dire ni mɔgɔ ninnu filɛ nin ye kuma dɔw la il faut que an ka yira u la de k'a fɔ k'an bɛ ko dɔn quoi. C'est ça. Voilà dugumamɔgɔw b'a lamɛn de temps en temps an b'u éviter mais mun bɛ se ka mɔgɔ caman la faamu dɔrɔn parce que a nana ni question mun ye a nana ni Hubal ka yɔrɔ de ye quoi mais au sujet c'était très important karamɔgɔ Kuyate
Tout à fait. Voilà, ne yɛrɛ donna kuma kɔnɔ o de la. A ko k'a bɛna question de poser ne kun. A ma na sɔsɔli la koyi. A ko ale bɛna question de poser dugukolo kun. E ma fɛn dɔ de faamu karamɔgɔ dugukolo ni ninnu k'i ma k'u nana question na kile sɔrɔ, o ye sɔsɔli de ye o. C'est-à-dire que i b'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ de fɔ, u bɛ fɛ ka n'o contredire maintenant u bɛ don kɛrɛ de kan quoi. Maintenant n'u donna sisan n'i y'a essayer n'i ye perche tendu u ye dɔrɔn u b'u tilen. Sinon ninnu filɛ nin tɛ sɔsɔli kan k'u tɛ na sɔsɔli de kama. U nakun ye sɔsɔli, u yɛrɛ nakun tɛ faamu yɛrɛ ye. Voilà, u nakun tɛ faamu, u nakun ye sɔsɔli. Ale yɛrɛ ye mɔgɔ kura ye, sinon a ka karamɔgɔbaw bɛ yen nɔ. Olu ka misɛnw, a ka karamɔgɔbaw yɛrɛ bɛ yen nɔ. Olu tɛ sɔn ka na. Voilà. N'olu b'u ta live sanfɛ fɛn de. Bon. Voilà. Bon, o ye position kelen ye. N bɛna filanan fana ɲɛf'i ɲɛna quoi. Filanan ye jumɛn ye? I b'a ye k'a fɔ ko y a certains comites, olu bɛ t'u ka panel sanfɛ. Ouais, c'est vrai. I y'a faamu. Donc maintenant, n'u nana ka o mɔgɔ kelen ninnu to yen nɔ, moi j'évite ka comité dɔw vexer quoi. Ouais. J'évite. Voilà. Parce que mɔgɔ baden de bɛ hali sini u n'olu bɛ débat kɛ, olu bɛ t'u ka panel sanfɛla la, panafricain b'o la, i m'a ye a BMK ninnu ni Kisiman, voilà. Voilà. Donc du coup, j'essaye d'être un peu, je sais pas si tu me comprends. Ouais. Voilà. Sinon, lui, je le connais, moi. Simplement, on me fait la drogue, on a fait quoi. Tout simplement. Les seigneurs de la campagne, voilà. Et argument, mais t'as quand même une contredit. Allez, remous famille. Anana, il est trop. Allez, Renana, Lata, nous faisons au cono. Quand tu as tout le monde, allez, tu as un job à partir de ta argument. Alors, au final, à Churongo. Amo wɛrɛ faamu fɛnɛ. N'o bɔ diɲɛ de b'a faamu analyse yɛrɛ kɛ. Ils n'ont même pas une vision critique de la livre. Mais livre kalan dɔrɔn i b'a fɔ journaliste. Journaliste bɛ information mun basé, olu b'a intégrer k'a relater comme a fɔra. Parce que ale ko ka ancêtre diviniser. Maintenant, ni mɔgɔ kodɔnna yɛrɛ don, i t'a fɔ ko i m'o yɔrɔ faamu ko k'o yɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna wa? Voilà. E yɛrɛ ma divinisation yɛrɛ faamu. Bon, i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. An b'o yɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna dɔrɔn a banna. C'est-à-dire que ne y'o de fɔ n ko beaucoup, kuma daminɛ na ne y'o de fɔ. N ko tu ne connais pas, n ko attends, on va t'enseigner. C'est tout. Voilà, tu connais pas, on va t'enseigner. Tu connais pas la différence entre un créateur et entre un créateur et une divinité. Il t'a donné. Mais nous b'a dɔn olu la mɛ dɔrɔn question posée, i ka bɔ sɔsɔli kɔnɔ, sɔsɔli nafa de ka dɔgɔ quoi. I tɛ foyi faamu sɔsɔli la. O de la i b'a dɔn système de cas y'u ma. O de la ne b'u minɛ ni système en fait. Donc n'u nana, ne bɛ question de poser olu yɛrɛ ka fɛnw na k'u bila k'u yɛrɛ responsabiliser quoi avec les questions. Par exemple n'i ko ne ma ko Ala ye diɲɛ da, ne t'i sɔsɔ o. Ok, Ala ye diɲɛ da, maintenant Ala ye diɲɛ da k'a to temps jumɛn de kɔnɔ sisan e k'o fɔ ne ye tan de. Donc i ma n'o temps fɔ de i b'i yɛrɛ coron parce que n'a y'o créé diɲɛ da k'a to temps in kɔnɔna la, o temps a nan'o sɔrɔ yen de, o b'a yɛrɛ de o temps in dilan. Tu vas voir tout de suite qu'il faut que il y ait des direct là, qu'il faut qu'il y ait des galons fort quoi, mais tu te rends pas compte en fait. Ay pour que il y ait des qui tombe. Qui tombe, mais on est dans le temps, c'est ça le temps. Effectivement, je te rejoins. C'est ça le temps en fait. C'est pour que création, il faut 3 recettes. Recettes, ça va de création là. Recettes, il faut là, oui, c'est-à-dire tout le monde. Recettes, il faut là, environnement avec un homme là. Et de cette sabana, oui, acteur même création, c'est-à-dire le créateur. Maintenant, tu peux parler de création. Maintenant, là, on a les ingrédients. Donc, il y a deux ingrédients déjà dans la recette. Donc, créateur, tout ma vie. Parce que peut-être non, et acteur, non, environnement, maintenant, le temps là, à créer qu'à tout temps, c'est ça. Maintenant, nous, on arrête au temps blanc, on va au temps blanc à tout road, mais quand au temps, on est de qu'on non, sur le de John au temps blanc, ça. Vous savez, un job sur le lot. Non. Il te sait, c'est-à-dire que fin de droit, faut qu'on sonde. En nous, be sur le go, là, on va sonner au croyance drone et tout. C'est juste. C'est tout. Il te sait qu'à approuver. Il te sait, tu peux pas. Non, sur la fin, en fait, surat 26, verset 198 à 199, Allah va faire et si nous l'avions fait descendre sur quelqu'un des non-arabes, qu'on a un Couranet digi miridi, wala ka minte arabou ye, suraga oui.
à beau faire 198, la 199 à fort, et que celui-ci le leur eut récité. Qu'on au phénomène, au mirindu, kungana, qu'on y a fait arabouye, il n'y aurait pas cru que sera coûté d'aoula. Est-ce que n'y a pas de sura mi affiché les flènes, n'y a pas confirmé déjà la fois qu'on islamien était là. Vas-y, Dougolo, vas-y. Et puis, Karamoko, quoi, t'es ni problème, ça veut dire que Allah a fait un arabou, yereka, abina fo, ou nyaku nyiningwa. Ntaromba fo bamananga na tukumna kwa. C'est-à-dire, Allah a fraf. Abina fo, yero Karamoko, quoi, t'es mo dimine do yikoro, ibeto ka itende nga nyada la jena, pour que ka anyaku na kwa. Kaka nisonja ka ala ite fait atiki ka dimi quoi voilà ala te fait ali arabu c'est-à-dire Dieu a tout fait qu'a fait un peuple arabu avantage là pour que quoi son mais tout simplement parce que ala arabu fali mais voilà ala c'est pas des arabes c'est le patriarche c'est la fone yana tuko di ka foko non nene kuma ni seben bamana na bamana on continuation no fo maraka unyana il a fait fin fois c'est ça on a par exemple on a comme country a fait ça on a le kuma comme ko bo arabu là c'est ça par exemple on a le comme ko bo mo wala là minte bamana on par exemple on a bamana on coûter ça donc ça veut dire que bamana ari donc mo wala mo na nya fo an nya c'est ça non anga son quoi danga ni danga bango mais oui ni danga de bango ame songe mais oui tiens no parce que arabu ma so mokotama ou ma so yahudu ya utama ou ma so nazara utama ou ma so mokotama non jamais arabu ma tuko mokoshiko ole la uta créé bo ebna ula ko anga tué tako ala be kamu na antodo abe kamu na antome kanga tuko ko ame tuko choko jumena ke tira tienbe ma ebe chi tienbe ma ni arabu kandro ya. Et puis, il a créé là, parce que tu as tout à l'heure, effectivement, donc, il y a de la Karamoko, tu vas reconnaître un problème, il y a des Karamuya. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de question pas de poser. C'est-à-dire que Mamadou, il y a une existence, c'est qu'à prouver. Ça m'embête beaucoup. Ben, t'as raison. Ça m'embête énormément. C'est-à-dire qu'un prophète, un djihadana comme Kanoukama, d'accord? Un prophète, au tracimai du Google sans fait. Et puis, je vais encore plus loin. Prophétité. Que ça va en étant joli. Tant ça va. Prophétité. Mon tracimai du Google sans fait. C'est quand même un drôle de coïncidence. Plus de 300 prophètes. Quelle intracité? Abraham traci 0. Moussa traci 0. Jésus traci 0. Mamadou traci 0. Ça, c'est un problème. C'est clair. Monsieur la question de poser Dougolo. Oui. Ali Mamadou a exigé, Ali n'a approuvé, Abi m'a apporté Bibina. Ça t'apporte quoi? Rien du tout. Aïe, ABC Arabou a apporté Arabou de Yeke. Arabou Bemba Te, Olukas Bemba Krokasirate, Bemba. Avec Arabou de concerné ou Sigato là. Il a existé ou pas de. Moi, ça ne m'importe peu. Ça, moi, je m'en fous totalement. Aga existence n'a pas qu'à dogon maya ere kono quoi mais on bema ou de do am se ga foka nga am ga histoire nyine mais nga histoire ta aller là quoi aller te anga histoire na aller te fangele ere faire quoi ça veut dire que histoire mbe arabu là autant wa histoire quoi c'est pas pour nous tout simplement. Modibo tɔgɔ dɔ bɛ duguma dɛ. Modibo de don ou bien aw ɲɛ b'a tɔgɔ in na kosɛbɛ. Qu'est-ce que Moriba de tɛ? Moriba i ka micro dɛ. Sinon, non, ils ont été clairs.
Et puis, Allah même a été clair. Allah yere dit, Allah ko k'ale ka fɛn surakaw de ta ye. N'ale tun ye Mamadu bɔ mɔgɔ wɛrɛ la minnu tɛ suraka ye, min tɛ suraka ye, ko n'o tigi kun nana ɲɛfɔ surakaw ɲɛna ko surakaw kun tɛ sɔn. Pourquoi surakaw? Parce qu'il cherche à avoir des points auprès des suraka. A bɛ fɛ surakaw de ka bonya, surakaw de ka bato, parce que suraka boli de don, en fait. Donc, ɲane fɛnɛ b'a faamu k'a fɔ ko nin tɛ entité divine foyi kumakan ye, nin ye Mamadu yɛrɛ de kumakan ye. En tout cas, nin ye arabu dɔ de kɔni kumakan ye en fait, ou bien arabu dɔw de kumakan ye nin ye, pour que ka se k'u ka divinité n'o ye boliw ye, ka se k'olu valoriser auprès de leurs proches quoi, u ka surakaw yɛrɛ kɔrɔla la ye. Ka tila tuguni ka na f'i ye k'ale kuranɛ ci Magana a lamini ne ma. Magana kɛrɛfɛ dugu. Est-ce que Mali bɛ Magan kɛrɛfɛ? Hein? Mali ye Magan kɛrɛfɛla de ye. Mamadu yɛrɛ y'a ka ministère bɛɛ kɛ ka ban, k'a ka kiraya kɛ ka ban, a sen ma su a golofina. A t'a dɔn ko Mali yɛrɛ tun bɛ yen. An ka mun de b'o la sisan? Aw dun ko cira diɲɛ bɛɛ ma. A cira diɲɛ bɛɛ ma, a ye diɲɛ bɛɛ lasɔrɔ cogo di? Fali sanfɛ yan. Ou bien soit a tun bɛ tagama de. Ou bien ɲɔgɔnmɛ sanfɛ. Donc arrêtez de raconter du n'importe quoi. Awa dinɛ in ɲinɔ ka don, an y'o de fɔ yan, dinɛ in hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don, golofiw de ka tiɲɛ tɛ quoi. Golofiw ka tiɲɛ tɛ parce que n'anw ka tiɲɛ kun don, peut-être que déjà hali k'a dan k'a fɔra k'a cira diɲɛ bɛɛ ma, a tun bɛ s'anw fɛ yen ka na ci fɔ anw fɛnɛ. A tun bɛ Père Noël ta kɛ quoi, yɔrɔ Père Noël filɛ nin ye. No o bɛ taa olu n'u ka nkalontigɛ bɛ, olu ko non ko Père Noël bɛ yɛrɛ traîneau de sanfɛ ani a bɛ fɛnkɛw a ka reine attaché a ka traîneau la, a ka diɲɛ bɛɛ yala en quelques heures su kelen kɔnɔ. Donc a bɛ se diɲɛ bɛɛ su kelen kɔnɔna la. Hali olu yɛrɛ fɛnɛ ta o ye nkalon min, o nkalon tiɲɛ bɔlen don dɔɔni quoi, parce que moi olu ko k'a bɛ diɲɛ bɛɛ munumunu mais su kelen kɔnɔ ka taa cadeau di denmisɛnninw ma. Bon, aw ko aw ka kira cira bɛɛ ma, o yɛrɛ ma bɔ arabu cɛncɛn sanfɛ. O ma deli ka se yɔrɔ si ni arabu cɛncɛn sanfɛla tɛ. An bɛ dɔw la cogo di? Père Noël yɛrɛ au moins aller de temps en temps, hali n'ale bɛ déguiser, ale kɔni bɛ yen. Et puis a ka acte bɛ yen, hali n'a ma ye dugu mana jɛ an bɛ denmisɛnninw bɛ cadeau ye quoi. Voilà. An b'ale ka œuvre ye, mais Mamadu dun. An b'a ka œuvre. An b'a Mamadu ka œuvre fo ye, mais c'est juste pour te dire que kira Mamadu ka œuvre tɛ. C'est-à-dire tile de ye kira ninnu ye quoi en fait. Voilà. Kira parce que b'a dɔn dinɛ ninnu fɛn filɛ nin ye kolo sanfɛ, u bɛɛ y'u ka inspiration tirer égyptiens de là quoi. Bon, vu que égyptiens tun bɛ tile personnifié, ka tile diviniser, ka adorer, et puis u b'a personnifier ni fɛn caman ye en fonction des airs, parce que changement d'air u fɛnɛ tun bɛ yen nɔ. Le fait que tile bɛ munumunu min k'a yɛrɛ, parce qu'il faut savoir que tile tɛ munumunu fɛnw kunna, mais tile bɛ munumunu a yɛrɛ kunna. Le soleil tourne autour de lui-même en fait, mais a tɛ munumunu, a tɛ orbiter planète wɛrɛ de kunna, i b'a fɔ planète tɔw bɛ orbiter ale kunna cogo min na. Donc tile ko munumunu na en fait, ani univers ka déplacement, parce que univers fɛnɛ bɛ déplacer bi, tu vois, comme un vaisseau. Maintenant, déplacement ninnu kɔnɔna na, tile bɛ bɔ constellation dɔw la ka taa constellation dɔw de la en fait. Donc, au changement de constellation, nous, Égyptiens, on peut interpréter en fait. Donc, nous diviniser quoi. Parce que les constellations, nous, là, généralement, constellations, nous forment tout des objets d'eau, ou bien soit Mokoya Saura, ou bien soit Bakando Saura. Parce que, par exemple, les constellations du bélier, Takaladje. Le lot où nous nous rassembler tout une constellation du bélier, avec Sarade, il est là, avec qui on a Sarade de Jolé, non, il m'a fait mal gris et tout. Mais c'est juste une forme personnifiée. Bon, le fait qu'au changement d'air, nous voulons diviniser pour faciliter l'accès aux profanes. Aux profanes, c'est-à-dire, nous voulons donner, parce que nous voulons expliquer scientifiquement avec des termes astrologiques. Bon, il y a avec Géléa, profane, nous voulons qu'à famille, quoi. Nous sommes au domaine. Donc, il fallait les diviniser pour qu'ils expliquent qu'à faut non. C'est-à-dire que fin d'or et bien non minga boni be betse mokotsega magamina mais il connaît aïja mi jaiba ye a donc apote a fo clé donc aura mouvement qu'on a là avec donc wati dola avec saurata wati dola avec saurata Jésus era au clé ni mais Jésus est mouvement céleste interprétation personnifiée droni en fait bon kiran killing na bébé tendori c'est pourquoi généralement au bega histoire ou écrit
il t'a soro, il veut donner au fitini en vie, mais à partir de 8 ou 10 ans, il te faut aimer, ou balé à 30 ans, ou à 40 ans. Comme si, en 23 ans, on m'a fouillé, on m'a existé, quoi. Justement, ça te rappelle, en fait, le mouvement du soleil. Parce que, Kumaro, là, il met clé un mouvement d'ouïe, Kumaro était d'ouïe. Tu vois ce que je veux dire? Maintenant, nous meillons à l'œil nu. Donc, profano bolu interpréter comme si, oui, bourrati de l'activité là, bourrati de l'activité là, selon les principes et les logiques de l'astrologie. Mais nous te connaissons quoi. C'est pourquoi Kiran nous m'a existé en fait en quelque sorte. Bon, Ali Mamadou est tanné dans la parce que Mamadou t'es doré, Jésus continuité quoi. Sauf que comme Arabou me fait coup détacher coûte que coûte et puis je fais qu'on te fait aussi là Arabou ka dina no lutarabo. Donc il dina inglan a dit Arabou ma et ils leur ont donné comme consigne qu'on est la particularité nous a toujours faire pour qu'on se détacher d'abord au là totalement. Donc, c'est là que, par exemple, ils vont te dire que dans l'été Jésus a crucifixion, dans l'été Jésus a crucifixion, mais n'est-ce que Gena Mamadou Koulo, la faute donne à Nini, Rosa Monin Carla. Dans les nous là. Hein, Kramro Dougoulou. Est-ce que vous avez un paradoxe? Non, mais laisse tomber. Alors, Yahweh va fort, et comment dirais-je, Yahweh va fort, comment dirais-je, non, mais Guide Sahel, en fait, autour de lui. Le soleil tourne autour de lui-même, mais tourne autour des planètes de quoi, en fait. Ça, c'est l'héliocentrisme. C'est vrai que toutes les planètes tournent autour du soleil et tournent sur elles-mêmes de la même manière que planète où il y a. Par exemple, la Terre tourne autour d'elle-même pendant 300, comment dirais-je, tourne autour du soleil pendant 365 jours, avec en 24 heures. Bon, abo munu ni minga are kuna 24 heures, clé fena bo kilinge, clé munu are fena kuna quoi, pendant un temps. Maintenant, au mouvement et là, il passe en fait d'une constellation à une autre aussi selon le mouvement de l'univers. Parce qu'en gani galaxie fena voie lactée, galaxie voie lactée fena avancée en fait. C'est-à-dire que le bloc de système solaire dans lequel on se trouve, non, on est au périphérie là, c'est-à-dire dans le keref là, au bloc il fena avancé. C'est pour qu'on dit d'ailleurs qu'on est en perpétuel mouvement. Univers te joga. Donc, explication profanatique, nous n'est tarako, dit mon qui n'avait pas une connaissance scientifique, mais pour que vous ayez accès à la femme donne le temps que mi est essentiel, mi est comment connaissance au cas dit ou ma quoi. Voilà. Donc, c'était en fait une connaissance propagée provisoirement aux profanes en attendant que vous ayez un statut d'osoro, vous ayez un niveau d'osoro, pour que connaissance y ait scientifiquement. C'était ça, c'est juste ça. Donc, tu vas voir que, par exemple, j'ai envoyé quelques versets bibliques dans un groupe. Maintenant, tu vas voir que, de la même manière, Allah a interdit Arabou Yekou Gana Dore Fara aller à la camp. Bateau fait fara aller à la camp. Et puis, il va ordonner qu'Abraham gata les gars sojo, non et kabaye. C'est de cette même manière, Yahweh fait pas exiger Salomon et David, parce que David beta sojo, alae, Yahweh, à la terre Yahweh, parce que Yahweh ni à la tekili. Donc, David beta sojo Yahweh, mais Yahweh va faire David et qu'on non, qu'on soit une jora aller, qu'on dira aller, qu'on nga, qu'on David te soit une jobra quoi. Donc, qu'on David qu'on me sait qu'à aller, à son minjo aller, kale bateau au kono kapse ko so intoi mais ko so in jobara te David e fono ko mo rebe na bod David la orebe na so in quoi prophète Daouda. Donc au don et John au Salomon et Suleiman. Donc Salomon n'allait ainsi ça avec soroka ordre de Salomon ma ko Salomon kata ale ka so Jérusalem no aka temple. Maintenant ko temple ngono ko idole fait be no ko ka fo jufu ye ko ka idole be supprimer ka le Yahweh dron black ale bateau wa ou kana damaka c'est ou kana ala were yena le ala kelinte quoi. Mais c'est exactement ce que le Allah arabe aussi a dit aux arabes. Allah ba foko arabu kana bateau fo blale kere fait ko et mite ale ya fa fin be ma ko fo ka association ke ale là. Mais Yahweh aussi comme par hasard avait dit la même chose aux Juifs dans l'Antiquité, c'est-à-dire 2000, 3000 ans avant la création de l'islam. Peut-on parler de plagiat ici? Ben oui, c'est un plagiat, parce que Morokele n'a fait un béglan. Sauf que, en fonction des époques,
Et en fonction des peuples, baby ta ou tata ka fara pour que c'est qui détache ka bo histoire initiale là en fait. Au Beninjo. Otep. Kuyate du kulo uma otep awo. Namozu na fuli bebe. No ko no ko no ko Mohamed Chila Bema ni kanjuma. Abukan better for it. Même si yan kan better for. No ko Mohamed Chila Bema a Chila ni kanjuma ni. C'est quand même fa venir ya kota lawo. Oga ko tata ka maka ka bla mo kuna. Ka mo ne ba be kan ningali ko. Alkaba yete sa. Si tana bunyo ni jone kalo. Na bezo konya fonya na bena bema. Si tana ya bo meme o makane jone kalo. Parce que la question, moi je me pose ça tout. Arabou Bema ou Djogé. Ce sont les ancêtres des Arabes parce qu'on coin depuis Arabie islamique là quoi. Depuis ça l'islam c'est-à-dire qu'il y a Kogo là qui est en bi arabou là. Le fait que Obeta Al-Kaba Mounou, Obeta Adral Aswadou, Gaba Rufima, Obeta Nemu, Sumusum, ka parfum fiala. Obeta Safani Marwa Boliba Fogo Usain Bolt, Fogo Boligelao. Olu fen nu bek meke sani Mamadou Faka Wolo, kumate Mamadou Erema. Mais on défie bi. Ani c'est un boing, c'est un bon muflena be. Akme Arabou fait. C'est-à-dire que sani 7e siècle tché quoi, sani Mamadou be Wolo quoi. Donc c'est pour te dire que Arabou ka boli son tuko, anu bema ka tabia ou ka tradition, a shima fali islamé akono. Fin kelen ne falena là. Oye le fait que ou ngelen ka boliba saba munu no e Mamadou ka kabila ka boliba saba we alatini uzani manat no ko boli muso ye no lu kumbe ubal sans fait parce que ubal kumbe mais olu koni kumbe ubal sans fait parce que kumbe olu bateau ka teme ubal ga olu de na supprimer Mamadou fait ka ubal bla sans fait si ça non maintenant kolu nani fusionner ko ke ala. Donc c'est pour te dire que si t'en es bon il toujours maintenant si t'en es kumbe bon mon kama c'est ça il va gingal ge orela. Pourquoi Arabou Koumé Sitané bon? C'est-à-dire, Arabou Koumé ta Sitané bon, fait siglen flou fait no Sitané. En réalité, Sitané est un toy en fait, l'eau tako dala de slamé en année. Sinon, à Koumé fa mari, ko, c'est-à-dire, ni, il a forcé ça non, ni diglatike kodo keri la sisa. Donc, diglatike kodo kila sisa non. Maintenant, ita don, ibnata, i doucement kasi moromie ou bien ita do ibini venger trop na maintenant ou a divinité mi kumbe moro deme ko wa doucou kashi bo ou kungolo là c'est-à-dire que là na raison na o de divinité ni far ni fait une jolie ni tanto beta mimbo donc ibe farata ibe ta bon faut qu'il doucou là-dedans mais en même temps doucement kasa mimbila ibo fois e fena pour que akase go noka o akase go josi go bo i kungolo là ko josi ka bo i doucou là. Tu comprends? Donc, au fin B, depuis ni Mamadou Fama Wolo, kumate Mamadou Elema. Donc, Mamadou Nana, ma boy, ou quel n'était qu'à bien. C'est ce qu'il faut comprendre, en fait. C'est pourquoi ni Amba Fomroyo Kumabe, ni Befeka Slamea Nye Fortuna, d'autres choix que Kata Slamea Nye avant la naissance de Mahomet, ça ne Mahomet a prophétie kake, et après sa mort. C'est-à-dire, avant sa naissance, pendant son ministère, c'est-à-dire Wakatim n'avait créé à Konnala et après sa mort, il va se la mettre au Oro Sabanunela. C'est là qu'il va se rendre à la famille, il faut que Baratou de dos et puis politique de dos pour que Kasega Arabou rassemble déjà sans faire passer ou disperser nos traditions qu'on tout bolo gagné ou qu'on kafolen de nous parce ou qu'on te ben kadaga haklina kelen qu'on tout là ou comme Maya Sinsini Selaka. Tu comprends? Donc, ni ne si t'en es cogné quoi en quelque sorte. Mamadou de n'allait c'est ça pour que kasi la flana nyini ou e comme il tara dino kono ou ben nyuma yiri la ou ben juguma yiri la maintenant vu que ale nana soro ubal nunu ni uza ni fen nole ale bembo wa nyuma ni donc ayo lu ta ko lu ke ala maintenant il fallait trouver une entité contradictoire c'est-à-dire que ou nga fen do fena soro fen mi fena be no bi opposé nunu na pour que ase ka sensi ere di nunu nga existence mo ko ka ta vers ces entités là. Donc, opposition, on est citoyen, on est à Kouda, on a fait un bon temps, on citoyen. Donc, on est bon pour que justement, on ait un kafari, comme avec Dina Tao, qu'on a tout comme ça. Par exemple, pour que y ait un kafari et chrétien, il faut que y ait
Et non, plutôt, pour que quelqu'un et Drum Kafari du fou va dire au Jérusalem. Du fou va dire au Jérusalem. Ko avec wole choko ko fontaine de Jumere, fontaine de jouvence ou avantaro Jumene. Au fontaine, il faut que gati ko ore la rabo. Maintenant, chrétien ta, il faut que gare baptisé ou bien soit Bible ga kala kuna ki kunturu di dola ko o labo. Maintenant, arabu ta de nie kata ou gan boli bon pour que ya Drum Kafari mais madou de odo akono. Mais avant ça, akume kere pour que ga mogo ga dusuman kasa ou la sumaya ani mogo ka tu dama kasa et pour que jorom ou ka jiglatika ko min keru la o ka se ga ban quoi en quelque sorte. Ouais, Kouyaté, franchement, il compte pour moi, je suis d'accord avec elle. Je suis d'accord là. Parce que, comme on le sport, parce que souvent, il va faire le sport là, si ça trouve que ta semaine est un peu difficile, ou bien, comment je m'en docule là, il va ta sac pour moi, mais ça m'arrive même beaucoup même. Parce que nous, toujours, on dit là, si c'est un peu bizarre là, mais nous, ça le sport là, nous, on met ta sac pour donc, qui est déjà, au connaît, nous, allons rouler le cama, ça c'est sûr. Au connaît, et c'est que c'est ça. Parce que moi, je me dis que non, alors, en fait. Franchement. Je pense que ça ne pas de Slamaya la connaît. À tout le monde, le Kama. Parce que tu as qu'il a 10 000 bords, qu'au début, il va faire pour déclarer quoi, pour faire sortir ce qui est en toi. Je pense que c'est ça, ouais. Mais beaucoup mal au tête. Il faut le vraiment, il est dur. Karamogo Kouyaté, il y aura de force, c'est très important. Oui, appui quoi pour que et reka se ka dîner famunde il veut pratiquer de la folon pratiquer mun kumeke yani dîner kana wa dîner n'ale na ni pratiquer mun ku fla comparer est-ce que il y a un changement est-ce que femba kono dîner mun créé wa est-ce que dîner c'est kina pratique korole nous de kan tout temps ka moderniser wa qu'est-ce qui s'est passé au de kama faut pour comprendre il faut comprendre d'abord l'Arabie pré-islamique il faut des femmes folon. Pour que y ait histoire famille, il faut pris histoire de Konofolo. Bon, au début, on y invadé un tchèque quoi. Voilà. Parce qu'on y est là dit. Mais ni etera couronné kala, ita y couronné konoko bolibato dongwa. Donc lui fait que sebeni ni fait monter couronné kono droté dans lui. Bon, il y a des Karamo dugolo mais jo sambina ni joke me mundela fuko de nyani folo yana ka ci sambina ni gono joke me ka mundeke ni boli batote uko nyani folo. Bien sûr, c'est important, c'est très important. Il m'a ya mais problème yere mouye Karamo il va y ka fo dron ka fo ko mo mundu ne te jigula quoi. Ya te jigula chuko muna parce que hakli ka sebaya mana desedro. C'est-à-dire hakli desere, c'est-à-dire dien ere aira farafin dron tede. C'est-à-dire que le monde dien be hakli desere de dien là. C'est-à-dire ni mo ta sa ni mo ta keme ça non, il va sur au moins 75% au te kodon quoi. Donc hakli ou chitera ere de quoi. A jate mine dron e sta Egypte dron. Pyramide ou Djoko Ladje, puis à mon Kakea. Mon tissé, ça veut dire quoi? Plus de 5000 ans. À mon 6000 ans, mon ça veut dire qu'il chutera. Ça veut dire Donny chutera. Et c'est ça le problème. Tu n'as pas ça, on a sur la pyramide là. Pyramide, on a mis ça bien encore. Mais alibi, on a ces pyramides niveau. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Donny desserade. C'est tout. Anya beda fait on a joraro na dro ala moto do ala de bodo ala de mo ke fini ayo ka I ça dit ki ka clôturer quoi ça dit ki ka recherche clôturer ode ala ça dit ni ma plafond de verre déplacé plafond de verre c'est-à-dire que ces plafonds on quitte ce thème alors que c'est juste de la vitre il suffit qu'il y ait boulot pour ça pour avec caribé thème quoi. Dans les gars, il montre aux gens comme quoi dans les Haklila. Mais alors que dans les Haklila, est-ce que dans les Haklila? Non. Dans les Haklila. C'est ça. Oui, dans mes doigts d'état là, parce que où ala de Bessanana, au Makaria, mettez au Kari, mettez au vitrine brisée. Tu vois? Donc, moi, je pense que mon gagné alibi quoi, c'est quand même assez important. Car faut que y a des dîners qui n'ont pas de
mais ka yɔrɔ dɔw favoriser ka dɔ ta minɛ ko o kɔrɔtan sanfɛ dɔrɔn tout simplement donc mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔnin na quoi donc sinon diinɛ ma na ni ko kura foyi ye mun kun tɛ kɛ arabi pré-islamique la voilà diinɛ filɛ divinité ko dɔrɔn de don bateau de don ka ɲɛsin fɛn dɔw ma n'i y'a mɛn dɔrɔn ko bateau dɔrɔn o ye objet d'adoration de quoi bateau fɛn o ye objet de voilà bateau bɛ ɲɛsin objet de ma voilà intermédiaire i n'a fɔ karamɔgɔ Kuyate y'a ɲɛfɔ kunu cogoya min na ale ye intermédiaire de ye i bɛ tɛmɛ mun fɛ ɔ ka créateur sɔrɔ en quelque sorte voilà i bɛ tɛmɛ mun fɛ voilà olu fana bɛ tɛmɛ Ala de fɛ pour que ka créateur sɔrɔ mais olu en disant ça da olu nana u hakili biri farafinw de da la ka u bɛ tɛmɛ Ala min fɛ ka créateur sɔrɔ de ko Ala k'u b'o ta k'o kɛ créateur ye mɔgɔw bolo Allah n'a jamais été le créateur. Jamais. Allah a toujours été une divinité. Que ce soit Hubal est Allah de, Lata est Allah de, Manat est Allah de, Al-Uza est Allah de, Ouabolo de Kumeweleko Allah, Ote Soso. Voilà. Donc, on a bon quoi. Le seigneur de la Kaaba, c'est Hubal, Ote Soso. C'est le dieu lunaire. Maintenant, bon, Mogodo ba famu un coup, mais Mogodo be, ou lui a famu kaba, mais il n'a pas petit nous on lui a famou mais on lui da balo bala on lui peut faire qu'à continuer à mourir la fille toujours bon maintenant c'est à nous maintenant de comprendre qu'à faut que non mais ni mon gars là n'a pas fait karamoko Kuyate mon gars là quel est araboué quel est farafin et toi tu as tendance à croire à qui farafin voilà on va comment vous fait ou bien une question que me pose mais arabou comment vous faites ou tes questions posées il veut se la mettre fou tes questions posées il veut couronner kalanka fin fou et fin monter de hakili qu'on tes questions posées il va faire qu'on fasse Jésus là ou tes questions posées hein mais en manana ka faut faire quelque chose qui est simple quand vous n'y fou yana yani dina kana fait en bemba ou qu'on sigimbe principe d'eau de kan quoi moralité d'eau de combat on fait non ani principe de vie d'eau de combat on fait mara culture ni tradition ani bemba ou fin d'eau de blanc on ko yani dina kana ko de combat on bolo quoi karamoko Kuyate est-ce que o nyefoli on a kuma jume de famu afamu ga gelen ka taka mi ka teme dina famu ga dina de famu ga gelen atanga kana amakanga atanga kabilala atanga alanga culture ta kono anga yiriden ta kono anga kuma ta kono an yɛrɛ ka réalité foyi te dinɛ kɔnɔ o de faamu ka gɛlɛn e y'o faamu ten k'o mu i tɔgɔ la anw bɛ kɛ e yɛrɛ fɛ yen k'a fɔ ko danbe de tun b'e la e ye danbetigi de e bɛnbaw taara ka ko dɔ de t'i bolo ko yanni dinɛ ka na e fɛ yen ko maaya de tun bɛ e bolo ɔ o maaya in dɛ k'e k'o de kɛ quoi ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen k'i k'a dɔn k'i kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi mun tɛ bɛn ma k'i kana k'i ma ɲɔgɔn na k'i ka kalan ka kodɔn ka tilen ka baara tilennenya kɔnɔ an bɛ ka mun fɛ ɲɛna an bɛ ka maaya de fɔ e ɲɛna e ko k'o faamuya ka gɛlɛn e bolo e bɛ taa misiri la u bɛ taa fɛn ɲɛna k'a fɔ ko ayi an kuntigi ale ni mɔgɔjanw kun bɛ tɔgɔma a n'olu bɛ kɛ kundama ye ani maasuruw bɛ tɔgɔma a n'olu bɛ kɛ kundama ye n'a bɛ tɔgɔma a kun bɛ panpa i ko jɛferedenni ɔ a ye kalo wele ɔ kalo nana don a ka goloki kama fɛ ka bɔ n'a ka goloki kan ye ka tila ka ɲɔgɔn kunbɛn bon on te dit ça toi tu crois bon ne filɛ ka kuma minnu fɔ nin ye o jumɛn de faamu ka gɛlɛn ni fila la mun bɛ ka maaya kuma fɛ yen quelque chose qui au preuve bɛ yen anw fɛ yen nɔ a ma mɛn yɛrɛ npogotigini bɛ furu a san 20 k'a sɔrɔ a bɛ danbetigiya la cɛ ma s'a ma o k'an ka segin an ka maayaw kɔnɔ dɔrɔn cɛw ka kalan ka éduquer an ka to an ka maaya kɔnɔ anw ka danbe de tun y'o ye an ka dɔnkɛ cogo bɛ yen an ka kuntigi cogo bɛ yen anw ka sudon cogo bɛ yen nɔ anw yɛrɛ ka maaya cogo bɛ yen nɔ quoi n'o ye anw yɛrɛ bɛnbaw ye mun to anw bolo n'o y'anw ka tradition ye an k'an ka culture kɛ an ka segin an tɔgɔw ma an ka segin an ka sudon cogow ma an ka segin an ka denkulikɛ cogow ma an ka segin an ka laada kɔrɔw ma minnu ka ɲi quoi ɔ n'an yɛrɛ ye mun ye k'a fɔ ko ni bi maaya tɛ taa ɔ an bɛ se k'o corriger problème t'o la anw ta ye maaya de quoi maaya yɛrɛ ko fili de fili bɛ se ka k'a kɔnɔ ɔ mais anw de ka rôle ye k'a corriger ɔ
ala ta anw tɛ se k'o corriger anw ta tɛ ala ye minnu ye kuranɛ sɛbɛn anw ka maîtrise tɛ kuranɛ kan anw ka tagabolo mun man ɲi an bɛ se k'a fɔ ko non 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 nin dépassera an bɛ se k'o changer mais kuranɛ changement t'anw bolo hali ni hadisa bɛ changer makankaw de b'a changer ni alikaba bɛ datugu makan de b'a datugu ni hiji bɛ interdit makan de b'a interdit mais karamɔgɔ o bɛɛ la aw ko ko non ko diinɛ in k'aw bɛɛ jɛ de don don min na coronavirus bɔra Ben Salman ye a datugu k'a tile bila a kun Mama Hiji n badenw aw k'o bɛɛ la ko aw bɛɛ de ta don ko makankaw ta tɛ an tɛ bɔ aliénation kɔnɔ wa non kabako don karamɔgɔ Jennifer Lopez yɛrɛ ma taa dɔn kɛ yan o ka kuma kɛ ka dɛsɛ mun de bɔra la mun de bɛ bɔ la sa u bɛɛ y'a kuma kɛ i fɛ yen de u m'a kuma fɔ u y'a kuma fɔ u fɛ yen dɔrɔn de dɛ mɔgɔ ma taga kuma fɔ Makan Ben Salman de dɛ u den k'a fɔ et puis u y'a fɔ bamanankan de la u y'u plaigner bamanankan de la dɛ u m'a fɔ arabukan na Ben Salman kan mais sinon u tun tɛ taa Hiji bilen dɛ voilà ka karamɔgɔ tun k'a fɔ mathématique Tunga i b'a dɔn ni baarakɛ yɛrɛw de don a karamɔgɔbaw n'a yɛlɛnna n'aw ma kuma d'aw yɛrɛ ma mɔgɔ si ɲɛ t'a ka téléphone na koyi non ka kule la ale tɛ se ka téléphone lajɛ o i b'o kalama non hali ne yɛrɛ de temps en temps b'a lajɛ donc n'a yɛlɛnna n'aw mɛnna kɔni t'i yɛrɛ kuma dɔn il faut faire attention à la route karamɔgɔ dun bolo donc karamɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen folen don kama o tɛ ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma karamɔgɔ Namuruzi i folen don Ibra karamɔgɔba i folen don i ni jo karamɔgɔ Umaru folen don ale ni karamɔgɔ Bala Fɔsɛgɛ bon ne ka nin masque bɔn na cɛ karamɔgɔ Bala Fɔsɛgɛ i folen don hotep karamɔgɔ Kalo l'ingénieur i folen don kɔri baasi tɛ dugumamɔgɔ a bɛɛ lajɛlen folen don Dan Sira i folen don Didi hotep awɔ n y'i ka foli kɛ karamɔgɔ Kalo i bɛ se k'i ka foli kɛ quoi karamɔgɔ hotep Vraiment, quand vous avez dit on est John, on est en Guyane, Malengaya. Kobara de Mémoine, donc on me barra là. Donc, au fond, quand vous faites un cigarette, quand vous avez un micro d'adou, on a téléphone. karamɔgɔ dugukolo ka kuma de fɔ o kɔni can de o ka ala ko bila le ka ko datugu en fait ka ko datugu i kana ɲinili kɛ ka siya c'est à dire que ni ka ɲinili dɔ kɛ n'a k'i sɛgɛn k'i sɛgɛn o k'i bɛ se ka effort kɛ ka tɔnɔ sɔrɔ o b'a fɔ ko non ni ka a tɛ ɲa na ala ko de i b'a to yen ala le b'a datugu o bɛ o ka ala ko ta ka finalité de b'a la ko ye quoi parce que bi na cɛw ni européens ninnu occidentaux n'u tun ka ala ko bila avion tun tɛ fabriqué o parce que avion ko ka essayer plusieurs fois de fɛn caman ba de essayer la fusée avion o ka se ka essayer a caman de tiɲɛna o bolo n'o tun ko ko tun b'o sigi k'a fɔ ko non bon ala ye tiɲɛna na machin a tun tɛ bɛn o donc farafin de landu o ala ko la ni ka ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ b'a ko non i t'a to ala ma a puis c'est fini a ko tɔ a tɛ ɲa a tɛ se ka ɲɛnabɔ tuguni parce que il est k'i t'a to ala ma i ma se ka ɲɛɲini k'a dɔn pourquoi ka kɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 a ma ɲa i bɛ se ka ɲɛɲini k'a dɔn o de ko dan tɛ hakili la comme Kouyaté ka fɔ dan tɛ hakili la i bɛ se ka hakili i bɛ se ka idée la évoluer dimension min k'i diya ɲɛ i bɛ se ka ko ɲini ka ɲini su ka mɔgɔ c'est comme ça ni ka NSMOS ninnu mɔgɔ min ka ordinateur kɛ ceux qui ont développé le truc là ɲini de kɛra o c'est pas comme o sigila de ala de nana k'a fɔ ko bon matériel filɛ nin ye i bɛ nin tugu ɲɔgɔn na i bɛ a bɛ kɛ non il va essayer là, quand il y a il y a le truc là, n'a qu'à douiller ça, n'a pas bien. Il faut chercher l'autre côté. Il va forcer le pas bien. Tant qu'il n'a pas il va tenter toujours. Tu continues. Mais il faut appeler encore alalo. Amanya, il a fou, il a alalo. Par là, il y a qui boit avec un camarade qui est alalo. Ah, il était deux son alalo. Coco beko alalo. Puis il a nous là, camaro. Voilà le faveur qu'on a. Au lieu que tu as non relâné. Au tête, mais beaucoup là. La reine au top à toi. Téléphone sɔgɔma aw bɛɛ folen don Namuruzi folen don ka sanfɛmɔgɔw bɛɛ fo Mawura dugukolo j'espère que basi t'i la Kuyate k'i fo Umar Masa k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ Tunga Umar Mayɛrɛ an ye foli laminɛ Mayɛrɛ mais ni dugu jɛra i bɛ to ka yɛlɛn ka hali n'a kɛra foli ye ka sɔrɔ ka jigin quoi o la o bɛ n booster quoi parce que e voix de bɛ ne booster quoi non là on tɛ se ka yɛlɛ ɲɛ gannen mun de sira ni ne tɛ sira dɔn mɔgɔ taara dariko n'a fɛn ko ni concentré i b'a fɔ fu
Là, mais... on doit faire un mansara là pour rien. Alors, on essaie d'éviter. On est ok. Kaubef, nego, Tungara. On a été yela niga Tunga TV live vous s'en fait pourquoi? Tungara est bien. En tout cas, occuper la reine, quand occuper mes cartes micro, cartes téléphone. D'accord, ok. Problème t'as là, et même là, c'est lui. Karsa il faut le Olivier. Est-ce qu'il y a il faut? Suro munai ma live tigede. Ah? Nga shira la de live shira la de nes no ra ku dola e. Reso te na dambe nu. Ne yera. Bone azro. Mais ne tora kono fu ne azro beso tele no mais je crois qu'il y a un poser de là quoi. Mais koni matike quoi, je sais pas pourquoi. Moi mais c'est moi à tourner là, moi gele ni ça me ore ku gele na ka tai nge me for c'est ça que Ibado ka ronfler derrière. Joe. Je te jure. On est dans l'année, il y a la Où c'est quoi ça? Agaramba. Non, mais ni mon la rouleau est là. Panel qui a ronflé les trucs. Mais panel d'ailleurs du rôle, il y a les modérateurs, je crois. Il y a comme ça, il pouvait. Ah ouais, c'est vrai. Ah ouais, c'est vrai. Non, et puis dans des cas comme ça, j'ai juste peur qu'il se la mette. Deux modérateurs nous connaissent se la mettre là, parce qu'au-delà de la canne à l'époque, la même il y a les. Non, désolé, je n'étais pas à côté du téléphone. Hein. Moi, je travaille. Dans ça, en fait, Ngoulobila, quoi. Mais Beka fait des dossiers, quoi. Je suis en train de faire quelque chose, du coup, j'ai pas pu te répondre. Ouais, du coup, tu m'as dit quoi? Pourquoi est-ce que je ne monte pas? Mon été, elle est tout maintenant. Ah, pour quand elle est blé? Oui. Ah, ça, je sais pas. J'essaie de me détacher de ça, quoi. Pourquoi? Et de publication qu'à la Ah, il y a publication qu'à la ouais, je lui ai dit déjà. Ok. Ouais, dans ce côté. Il a été publication Fanakala. Sinon, il y a voilà. Si, il y a publication qu'à la ah, bon, voilà. Il y a publication qu'à la mais il y a mais il y a on veut tout gâter. Mais attends, et Mago veut tout gâter. Là où est Mago veut tout gâter. C'est quoi ça? Non, mais ça change rien en fait. TV n'est pas non, en fait. Voilà. Allez flénir live là parce qu'elle est de live ouais, parce que je ne vois plus monter, hein. Je vois que ça. Et pourtant, je sais qu'avec ça. Au début, ouais, c'est ça que je vais utiliser. Tu dois monter avec ton. Il y a page de tu n'as TV là, mon gars, il y a bonne à la publication. Ouais, non, ouais, bon, on va voir ça. En fait, c'est pour une raison que j'ai arrêté de monter avec, mais on va voir ça. Ok. Ouais. Nous, on veut savoir, il faut te justifier. Non, c'est pas une raison de fou malade, quoi. C'est juste une décision d'état trop canadienne. Ok. Il faut les nous. Et il faut les nous caler. Il y a un grand sur le tourne. Il veut qu'il bême, comment dire, il veut qu'il bême au
Ah, tu as vu, non, mais bon, ah, calo. Avec madame Banco, on peut d'essayer de voir là-bas. Franchement, non, mais c'est incroyable. Donc, on voulait nous arrêter la série. Incroyable. Mais ça va aller. Non, mais t'as mis quoi? On a connu un coup. On a frappé quand nous devons frapper. Ça, c'est déjà très important. On est fiers de nous aujourd'hui. On est fiers. Cette fierté là, c'est déjà très important. Quand d'ailleurs là, quand soin il faut être faut de bon. Donc, mon nom est Dami Diago. Quand Fanga Rabo d'État. Donc, c'est atteignable. Allez, donc, allez, quand est-ce que le cas est comme ça? On a tiré. Il faut que nous commencer à tester quelque chose pour être sûr que tout marche. Parce que j'ai l'impression que tout va mal. Bref, et moi j'ai des questions pour des Lévanoubéa. La même, il faut me donner une mélega ou y'a un alors, Fenyamani, il y a un tanina ou nebera ou Fenyamani fait bien, nous va une mélega parce que nous est ça, nous faroka. Saga ou des faits, du coup, John est venu ou au Kobe. Moi, j'aimerais bien savoir. Là, ça me regarde, spécialement, nous, ou avec tout le temps. Ah, on est la big question. Toute la main au bout. Eh, il est dit bon. Mangame John fi lere firi ni mangame wa mangame John fi una mruzure no ai kanane kara mo ko miele na iga micro dial ga kuma ne be mobile ne te nyete du malala en nse somo ba veri Magpoje. ito ko ekele tigere ouais Il y a le qui est que il y a trop de levet la gagne non je t'assure niebe bulalla pas de panique pas pas conduire plus à deux heures quelque part d'accord c'est ma bref pas citer ouais, parce que comme il y a quelqu'un qui pose quoi, on peut nous dire drôle. Ah, en Clovilla, yes la mairie. Ai, quand on y regarde, il va faire comme quand j'avais des babous venir y regarder. Ai, des milliers y regarder. Et parce que quand on a fumé, ne qu'on ose la mairie. Yala yes la mairie, waouh, il est tout mais. Il n'y a même pas fait la mairie quand on a fumé. Yes la mairie, yes la mairie. Eh, il y a qui qui ça qu'elle est côté, hein? Ante qu'elle est là, est-ce qu'elle qu'elle est là? Ai, c'était. On se la met, je sais. Ai, tiens, net au don. Eh, ben on a une question pas une diabète, se la met, je sais donc. Caramba. Ne bunga jabi me songa gele ema la met, je sais donc. Femme ya damne yere, be se kana ni jabo la chuko. Ou kuma kan jugure doni. Ah, kuma kan jugute. Ita don yere. Ay islamé chuko. Non, on était islamé ça. Dilini islamé. Comme il nana du gros de Kamako, il y a une question à comment pas avec des pour le floor. Ti la jadro. Nenya te grana ko, neta do profil. Nenya te grana quand même. Déjà parfois quand you go de qu'on va de gauche islamé sont gagnés pour la seconde. Et alors pourquoi pas? La mais you go. Je sais pas, parce que la mais on est africain trop te en sawa. Oui, mais na ijabi yera identifier, ni aibe ki identifier. Ah, oui, bon, mais na déguster les kake inafo. Sino ni ene na mo ali ni besu mo la ni ene kuma ka me ni ene nyina ki islamere ne bi jabi nga ngo islamete onye mumu fadi. Tu vois? Oui, islamé o. Dugo ti jabi, mumi bodo ka fa na ba mi jabi. Non, mais nen na frusi la ko. Ebe na jaw frusi sa. OK. Ça dugo lo bese ki jabi. Ni nanore la. Ma se ne. Agogo mo. Lo wala. Le ngongo mete ki jabi ne question. Ne ma ka kuma famu. Agogo mo.
Angone adala maka nere ma me fien kuma ka kuma ko. Kana mo ga ki te la. You go san club là. Ouais, go ne va faire ka di furu quoi. Donc ba fait am ta angele ke ro mina ana orobo na ka ko be ke to na ko. Comme se football quoi, ko be se ka sare la ifana ka se ka me ke ya ko be na mo to na. Depuis voilà, depuis 2022 là-bas nous watching na quoi. Kawo. Ako me ka ko la solution ka sisa ko mi perla sisa ko ngata wo de nyini ko antara wo nyini sisa nana. Problème ta la mais karamɔgɔ i bɛ retard la dɔɔni dili furu la quoi. A fɔla jɔ wa? Karamɔgɔ i ti se mo la a tanna ka ban a banna quoi elle est pas célibataire. Non m'a fait ka tiɲɛtigiya k'a dɔn o k'a furu la quoi. Karamɔgɔ i se mo la a taara ka ban quoi i komi e mɛnna wari ɲini na wari kun bɛ mun pɛrɛlen don yanni i ka segin. O y'a ta ale yɛrɛ de b'a cɛ dɔn a kɔni célibataire kɔni tɛ. Mais bon i b'a dɔn siga bɛ kuma la parce que a yɛrɛ m'a fɔ ne k'a furu la e de bɛ k'a fɔ k'a furu la quoi. Ni miiri cɛ jaw na n'olu bɔlen don ni miiri cɛ suru na n'olu bɛ ni miiri belebelew na n'olu bɛ taa ni miiri na n'olu bɛ taa ni miiri jɛmanw na n'olu bɛ taa n'an fana a n'olu bɛ taa. Sigijanw o b'a la. Ne tɛ miiri mɔgɔ si la parce que ne ma furu kuma mɛn bon a ma fɔ ye dugukolo de y'a bɔ a da kɔnɔ sisan n'a sɔrɔ furula i yɛrɛ de y'a fɛn bɛ gɛlɛya dɛ e tigɛra ne la dɛ e ko ne de ye ko ɲɛmɔgɔ ye k'i bɛna sara ne de la ne e tilala ka ne ka kuma bila duti la ka ne donc ne kumakan moi je ne suis pas crédible yɔrɔ e ne tɛ se ka furuko kuma fɔ o la parce que e yɛrɛ ma dan ne la fɔlɔ. Bon i ka crédibilité i yɛrɛ de ye nana na sira dɔ ye min b'a yira ko n kana sɔn ko ta quoi parce que i ko k'a furu la n k'a cɛ jɔn ye i ma sɔn k'a cɛ yira n na tuguni. O tɛ se ka fɔ plateau sanfɛ yan nɔ dɛ e b'a dɔn ni personnage public ni personnalité dɔ don wa o de kama n ko o to yen quoi. An bɛ panel an bɛ internet de sanfɛ olu c'est privé. Ola dili ye jafa. Ouais, i kun fɔ ne ka taa wari ɲini ne taara de ne to filɛ nin sisan wari bɛ n ka taa wari ɲini ka na ko ni nana ne bɛ furu i ma. Voilà i y'o fɔ i ko tɔn kun quoi. Komi i ko ne de y'a fɔ n y'a promesse ta n y'a ta yɔrɔ min na i bɛ nana ye a kɛra maa minnu ɲɛna i bɛ na n'olu fana ye quoi. A don ni a fɛn bɛɛ o ni n y'a fɔ ni dabara mun ye. I bɛ na n'olu bɛɛ ye comme ça an b'a kuma kɛ sinon ne kɔni miiri t'a la ko ne b'a fɔ mɔgɔ ye ko taa wari ɲini ko i ka na i ka ne furu parce que ne yɛrɛ ye wari de ye quoi. I y'a faamu. Ala ye ne seere quoi. Na ne ka seerew nin t'i dɔn wa mɔgɔ min b'a fɔ ko k'a bɛ taa wari ɲini ka na e furu o m'e dɔn quoi. Dili kama se wari ɲini na quoi e t'a dɔn e ni Dili b'a kuma. N ka yɛrɛ de y'a fɔ ne ye. O b'a fɛ ka taa wari ɲini. Na n'i ka prévu ye kuma ma ba e m'a fɔ ko ne yɛrɛ de y'a fɔ i b'a dɔn kɔni. Mais n bɛ ka n ka prévu de di n ko Ala ye n seere ye quoi. Ayi Ala ta ka n'o de y'i seere ja ye da yɛrɛ tɛ don i ka kuma la. Ala cɛ ka bɔ ni Ala de y'i seere ye kɔni seere ɲɛnama foyi Ala ma se ka kɛ a yɛrɛ ye seere ma alors na ni fɛn wɛrɛ ye. Ala ka témoignage tɛ ta valeur la anw fɛ quoi i bɛ na ni fɛn wɛrɛ ye. Voilà on veut savoir mɔgɔ min ta. Aw fɔlen don bi ma bila k'aw lajɛ aw lamɛn quoi donc an bɛ tɔgɔ yɛrɛ k'aw fɔ dɔrɔn. Karamɔgɔ ile yɛrɛ mana ka ko ɲagami ile ko k'ala de y'i se ye se ko tɔ ɲagami. Ala y'an tɔɲɔ dɛ ni tɔɲɔ b'an ka don o de ka Ala in tɔɲɔ dɔn quoi parce que a kɔni a y'an tɔɲɔ dɛ a y'an sɛgɛn yɛrɛ de quoi. Tiɲɛ na. Arabu de mana nɛgɛ yan est-ce que Ala kumana o de ye problème ye est-ce que Ala kumana an fɛ yan. Arabu de n'a fɔ a ye ko Ala kumana. Comme kuranɛ ale kumakan ye o. Arabu de n'a bɛɛ fɔ an ye. Mais kuranɛ kumakan o b'anw ka kan na est-ce que o b'anw concerné. Or hakilima y'a yɛrɛ la ni fɛn mun fɔra chinois kan na o bɛ e concerné yan.
i concerné o i concerné len to ni fɛn mun nana i kama o bɛ fɔ bamanankan de la n'a fɔra bamanankan na sɔsɔli t'o la o mais ne taara a fɔ arabukan na arabu dɔ k'a ta ka na n'a ye a kuma ka ca dɛ ne t'a dɔn ko sɛbɛnni n'o kan mɔgɔ bigi ta ka fɛn sɛbɛn quoi e b'i sigi k'a fɔ ko o ye dabama ka kuma ye quoi ne ma se k'o de faamu quoi o bɛ faamu cogo jumɛn k'a fɔ k'ale t'a dɔn quoi i welela fɔlɔ i ka denni min k'i wele n'i bɛ i ka taga ni nɔnɔ ka taa nɔnɔ sɔngɔ ye fɔlɔ yanni ka n'i jɔ a ko Didi ayi ne ma wele dɛ i ka taa ni nɔnɔ sɔngɔ ye e ma tila nɔnɔ san na fɔlɔ ko Didi aw tɛ Didi valeur dɔn n'a b'aw ɲɛna ko bɛɛ de bɛ se Didi kɔrɔ ko Didi degelen don confort de la mobili ɲumanw de bɛ san k'a d'a ma pavillon Didi degelen don mun na aw t'a ɲɛdɔn aw bolo ko nin ye aw bolo ko Didi ye pata muso de ye comme ne yɛrɛ tɛ Didi fɛ a kɔrɔ la sinon i b'a dɔn ne filɛ place min na Didi ka laɲini ye o ye koyi muso de bɛ kɔrɔ wa e m'a faamu hali bi muso tɛ kɔrɔ ko fantanya de bɛ mɔgɔ kɔrɔ n'i ye ne yɛrɛ ye sisan non moi j'ai 47 ans i ɲɛ bɛ ne la tantôt moi j'ai 47 ans mais n'i ye ni ne jɔ sisan ɲɔgɔn kɔrɔ e b'a fɔ ko e ka kɔrɔ ni ne o kɔrɔ ye fantanya de ani sɛgɛn o ta ye kana siga moi j'ai 47 ans mais ne ka kɛnɛ n ka kɛnɛ ko san 20 mon fils a 21 ans mais ni ne n'a jɔ i b'a fɔ u b'a fɔ ko n'a ko k'a fa filɛ nin mɔgɔ si tɛ da la voilà parce que hakiliw de tiɲɛna o yɔrɔ la an ka ɲininkali kɛ quoi n'i ma sira karamɔgɔ kalo i ka micro minɛ quoi i ko b'i fɛ quoi ou je sais pas karamɔgɔ Dugukolo yɛrɛ de don ouais Dugukolo de don ok karamɔgɔ Dugukolo o yɔrɔ la bon si ton fils il a 21 ans je me demande si t'as pas suivi les règles des musulmans dans ces cas-là pour mariage parce que a joro bɛ de la non moi je me suis marié tôt mais n yɛrɛ ka ko laɲininen don dɛ ne ye muso furu moi j'avais 26 ans. Ah, ok. J'avais 26 ans. Moi, je me suis marié très vite. Voilà, moi j'ai 26 ans, j'ai sur 27 ans. Ah, moi, je me suis marié à l'âge de 20 ans. Voilà. Sur l'âge de 20 ans. Voilà. Si tu vois mon fils aujourd'hui là. Et regarde, il y a certaines personnes. Follow, quoi. Ma famille. Du coup, il va se retrouver ou deux nous chez tu vois, ou jam, alors. Non, ni nda d'abord comment c'est un photo pour le nom de donc ne coach attention. Mais quand il veut dire sur Jonah là, avec il est gagné. Tu vas Qui ne te prend pas ça, c'est pas vrai. Ah ouais, Denis, je vois. Ah ouais, c'est il est encore temps, tu peux. Dove ancora? Ma com'è la barda? Ma com'è questa cazzo di nuovo? Neko kalo de la kalo. Ti ka micro mina che karabo. Ouais, tout ma. Yenga kuma famia. Dans ce côté, ne m'a fait. Wow. Il vient dire il y a question mon pourquoi. Parce que faut le modo me fou Jonah quoi. Et ma famille. Non. Non, quand on bon, ne cambier muso mayoro de moi quoi. Muso mayoro c'est-à-dire le mariage précoce? Non, il n'a pas fait le mariage précoce. Non, go de l'autre. Yo de Nigali Kengo, j'espère que tu n'as pas suivi les règles des musulmans quoi. Non, j'espère que toi non plus tu n'as pas fait ça. Non. Bon, ne venez dire qu'il y a quoi. Oui, carrément, Hugo aussi, il faut le doter. I did that way there. Non. 27 ans à l'époque là, voilà, on était de la même génération. Nena Atigi, on était de la même génération pratiquement. Il y avait quoi? Il y avait pas une différence, pas compter Agila.
Donc à 26 ans, c'était vraiment... J'étais bien mieux. On va y raconter mon Québec. Voilà. Donc à fɔ fɛn ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔw dɔw bɛna dɔrɔn u b'a fɔ ko kamitiya a daminɛra san 2 san 3 an kun t'a kalama mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ nana i sigi k'a fɔ ne ɲɛna k'a fɔ ko non ko kuranɛ ko a sɛbɛnna de ye a farala ɲɔgɔn kan fɛnɛ a ma fara ɲɔgɔn kan kira ɲɛna yanni kira kana fɛnɛ nin fɛn bɛɛ kun bɛ kɛ arabuw fɛ yen ka taga ni ne pere islam kɔnɔ ka hubaliko kumaw fɔ ka don nin fɛn ninnu kɔnɔla la k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ne ka taa recherche kɛ c'était en 99 n hakili b'a la hali sini coupe du monde kun bɛ ka taa en France en 98 pardon o y'a sɔrɔ coupe du monde b'a 12 la en 98 Zidane ninnu si j'ai une bonne mémoire o y'a sɔrɔ Paris u kun bɛ ka u kun bɛ ka écran bila yɔrɔw la donc cɛw fɔ ne ɲɛna a su ne ma sunɔgɔ imagine de bon wagati o kun ye kamiti ye o kun b'a fɔ ko oui an ye kamakaw de Kemet a kun b'a fɔ de ko Kemet tu vois Kemet ani kama a kun b'o de fɔ i b'a ye a kun tɛ kamitu terme employé mais a kun bɛ Kemet ani kama a kun b'o de employé kosɛbɛ o kɛra 98 imagine o y'a sɔrɔ hali mɔgɔ t'a dɔn ko TikTok bɛ na donc ni mɔgɔw y'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔw fariɲara san de ka na réseau kan ani mɔgɔw kun t'a a kalama c'est pas pareil. Effectivement, c'est vrai. Mais bon, tout doucement, ça va. Mɔgɔw b'a kalama mais dɔɔni de don quoi dɔɔni de don mɔgɔw bɛna don kow kɔnɔ mɔgɔw bɛna farinya dɔɔni ka yɛlɛ mais fɔlɔ mɔgɔw kun bɛ lamɛnni kɛ o kun tɛ yɛlɛ oui. Ouais, il faut faire attention quand même. Ouais. Live, comme il est diffusé sur Internet, ça reste. Oh, un grand il faut exposer quoi. Non. Effectivement, Dougolo, c'est vrai. Albert Fernando, nous sommes là. Bon, nous sommes là. Et depuis Wagati 99, nous Wagati, mais Morodo Reka Foneku, Kurane. Majigi ka bɔ sanfɛ i b'a dɔn Afgan dɔ de y'a fɔ ne an y'a sigi ka kuma kuranɛ sɛbɛnna cogo min na a y'a bɛɛ détaillé ne mais wagati ne yɛrɛ kun b'a fɔ n ko silamɛya tɛ tiɲɛ quoi mais partini dɔ kɔni kun bɛ yen ne kun bɛ comme ne wolola a kɔnɔ e ko bi jɔn fɛ dugukolo kɛ dugukolo a branchelen don o fɛn na quoi oui. Tiens, oui, quand même mobile colonne moi quoi. Mobile colonne sur Bluetooth tout là. Alors les dames quoi. Tu m'as déjà comment toi. Avocat de diable. Voilà, Afghan do de afone ku Kurane ma sebe ala kuma kante ale de folo afone ku Usman de Kurane sebe aya prévu beirade. A documentaire n'a fait un nombre en a sévenu non ko ali kira ka tana ko uba fo ko Kurana jigina kama jigi foi ko kira saraka san chama de ke allera kunto kalama san bon si je me trompe pas que ma fo san kemen nu nyona ko Kurana ma Kurana ka soro ka sebe ka aggraver fenga dokan livre munumba mbolo sisan ko bon yɔrɔ ne yɛrɛ ma dɔw hakilila ko dɔw ye kamitiya daminɛ sisan de non an nana olu de ye sanfɛ kan an bila olu la sinon depuis anw fitinin anw bɛ kafiriya in na ne yɛrɛ ma da silamɛya in yɛrɛ la tile kelen bon karamɔgɔ ka i ka depuis TikTok fana nana o yɛlɛnna k'a fɔ ko wayi ko kuranɛ tɛ tiɲɛ ne y'o cɛ don ne ko cɛ n ko ni cɛ ja ka farin dɛ n ko maliyɛn tiɲɛna n ko k'a fɔ ko mais o y'a sɔrɔ a kun b'a kɛ fɔlɔ Facebook kan a kun bɛ to k'a kan yɛlɛma de y'a ye ne kun b'a mɛn a kun b'a kan yɛlɛma k'a kɛ i n'a fɔ ka voix traité k'a kɛ i n'a fɔ wɔkulɔnkan i b'a fɔ ko links ninnu bɛ mun kɛ Maliga family mɔgɔw ta Maliga family voilà en fait
Ah, voilà. Ok, ameno la de, ameno kani na de. Akunta ira, akun donente. TikTok de kan sa, bora maski jukoro sa, no. Bon, il va décliquer quoi. Mais Ouais. comme je voulais qu'il y ait un sujet d'autre, quoi. Échanger sujet d'autre, parce que Ouais. C'est une question qui est très très importante et puis à la fois intéressante qui vaut la peine d'en jabi di akan quoi. Machamani moko yele nanga panelu sanfɛ u ye na an b'a ko an bɛ k'a fɔ ko silamɛya tɛ tiɲɛ ko kerecɛnya tɛ tiɲɛ ko diinɛ fɛn fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ an kɔni an y'a bɛɛ remet en cause tant que n'a a idée kɔni tɛ bɔ golofin na ou bien soit n'a ni anw golofin tɛ ɲɔgɔn ye sira la anw ko an tɛ o fɛ ko t'an ta ye k'an k'o gɛn mɔgɔ caman bɛ n'an ɲininka ko n'an ye nin diinɛ ninnu minɛ u la k'an bɛna mun de di u ma a pilasi la karamɔgɔ dugukolo nin ye ɲininkali belebele ye dɛ ɲininkali min kɔnɔ tuma caman kamiti caman b'i yɛrɛ sɔrɔ ɲininkali in piège kɔnɔna la nka c'est vrai qu'an ma deli ka focus k'a kan je souhaiterais que vraiment an ka focus k'a kan bi ka dɔ fɔ mɔgɔw hakilina ye min ye a ko la n'an ye diinɛ minɛ an balimaw la bi minnu kunkolo ni arabu cɛncɛn kɛlen don ka hakili ɲagami a kɔnɔ ani tubabu gilasi k'an bɛna mun de di u ma dɛ k'u kan ka mun de kɛ parce que olu si bɛɛ kɛ u bɛ nin diinɛ de kan u bɛ nin de dɔn donc kamitu an ka jaabi ye mun ye nin na an bɛ bonya da karamɔgɔ dugukolo kɔrɔ ale ka dɔ fɔ an ye karamɔgɔ amadu kone i folen don duguma donc sanni an bɛ tɛmɛ nin wasana ye karamɔgɔ i ni jɔ. I follow no karamɔgɔ Kuyate. Ni question in yɛrɛ tiɲɛ na a bɛ taa ni ka segin kɛ kosɛbɛ ka d'a kan an badenw golofinw ko olu tɛ se ka to ten maa tɛ se ka to ten k'i ko f'i ka ko dɔ kɛ n'i bɔra kerecɛnya la i bɛ taa silamɛya la n'i bɔra silamɛya la i bɛ taa kerecɛnya la olu bolo ko maaya yɛrɛ k'a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ diinɛ tɛ u k'a faamu dɔrɔn ko diinɛ ye fɛn kura ye dugukolo sanfɛ o ye kelen n'an ye diinɛ minɛ u la ko maaya de bɛ d'u ma quoi maaya o de bɛ d'u ma ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen mun tɛ bɛn i ma i kana k'i ma ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'i bɛ yen ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ i k'i cɛsiri dɔrɔn ka baara kɛ ka tilennenya kɔnɔ dɛ ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ mun tɛ bɛn i ma i kana k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ dɔrɔn k'i yɛrɛ nafa mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ nafa la an bɛ se ka bɔ o baara in kɔnɔ o de ye maaya in dɛ an bɛ k'an pan o de kunna n'o o maaya in dɛ o de bɛ se ka sigi ja o de bɛ se ka diɲɛ ja n'an tora o maaya in kɔnɔ gogoro o tɛ kɛ da la bilen k'a sɔgɔ quoi gogoro tɛ kɛ da la k'a sɔgɔ an t'an denw na an den fitininw an t'u protéger bilen ni bɛɛ tora maaya kɔnɔ mun tɛ e tɛ fɛ maa ka s'i den ma e tɛ se waliden ma i tɛ fɛ maa k'i ka nafolo suɲɛ e tɛ maa ka nafolo suɲɛ i tɛ fɛ maa ka s'i muso ma e tɛ se maa muso ma i tɛ fɛ maa ka s'i denmuso ma k'a sɔrɔ a ma furu e fɛnɛ tɛ se mɔgɔ ta ma k'a sɔrɔ i ma furu o kama n'an bɛɛ ye nin appliquer i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ sigi ja la ka vie ja ka c'est à dire maaya yɛrɛ an yɛrɛ nakun ye de ko k'i ka balo c'est à dire ka balo hɛrɛ kɔnɔ ka sa hɛrɛ la maaya yɛrɛ sigilen b'o de kan donc pour que maaya yɛrɛ ka sigi e ka se ka maaya yɛrɛ sigi kɛ k'a ɲa k'a ja f'i ka nin maaya ni règle ninnu de appliquer e ka ɲuman de fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen nɔ si bɛ société o société kɔnɔ o règle respecter ka o ɲuman i k'o respecter i k'o juguman to yen nɔ ka d'a kan les règles de vie société de b'a déterminer mais anw bɛ kuma anw yɛrɛ ka anw golofinw ka maaya cogo de kan an fɛnɛ b'an ka règles de suit k'an ka règles appliquer mais k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tubabuw ka règle ni namu arabu namu mɔgɔw ka règle n'o ye surakaw ye na anw ka maakɔrɔw ka tagabolo kun ye mun ye k'an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to yen an kana se walimuso ma an kana suɲɛli kɛ an kana jɛnɛya kɛ an kana nkalon tigɛ o kama an bɛnba kɔrɔman dɔw tun bɛ yen nɔ u tun tɛ sɔn ka kooro dun nɛn fila de bɛ kooro la ko n'i tora ka kooro dun
o k'a bɛ se k'i kɛ kuma fila fɔla ye o ne fila min b'a la ko o dunni olu tun tɛ koro dun ka da o kan quoi k'a bɛ se k'i kɛ kuma fila fɔla ye ka da kan olu bolo ko kuma fila fɔ o tun ye maloyala ko ye n'u b'a fɔ o ma ko k'a fɔ cu k'a fɔ ca ka bɔ kuma kɔnɔ karamɔgɔ Kuyate i folen no. Voilà, Kamara Dugukolo, merci beaucoup, il faut le nom. J'espère que l'Amérique est champion comme. Bon, madame ne douma gaëlle. Dili umu, il faut le nom. Il est un ici. Et à clina mouillé, il n'est pas kaina. Ningi n'galina. Nous avons fo dili occuper le nom. Karamɔgɔ hakɛ to min mɛn koyi nana bɛnna i bɛ kuma la mɛ n t'a dɔn k'i ko ye wele quoi e ko jumɛn hakɛ to yɛrɛ de. Ouais, an sinaw bɛ to ka question dɔ de poser an kun ko n'an ye dinɛ minɛ u la k'an bɛna mun d'u ma quoi. Donc je voulais k'an ka hakilina de di o ko in kan bi parce que ɲininkali in filɛ c'est très profond. Ouais, effectivement u bɛ n'a ɲininkali kɛ tuma caman. Franchement, a ka d'u ye de toujours n'u bɔra fɛn dɔ kɔnɔ f'u u ka bila fɛn dɔ kɔnɔ mais dugukolo ye dɔɔni fɔ n ye mun na mɛ o y'a ye maaya quoi u ka segin maaya ma maaya ka ɲɛf'u ɲɛna o de la je pense que an ka baara camanba dɔ ka kɛ ka maaya ɲɛf'u ɲɛna k'u guider ka taa baara ma i b'a dɔn n'i bɛ baara la n'i ye maaya faamuya i b'a dɔn k'i bɛ yen maa wɛrɛ bɛ yen i b'i ka vie kɛ k'a sɔrɔ i ma se mɔgɔ wɛrɛ ma quoi mais l'Africain a besoin f'a ka don croyance dɔ de kɔnɔ f'a ka kuru ka minɛ de f'a ka guider de ni fɛn guide t'olu la k'a fɔ a kɛ tan u t'u yɛrɛ ye quoi du coup faut k'u la informer de u ka bɔ o kɔnɔ sinon ɲininkali ninnu kɔni je pense que dugukolo ye caman fɔ a la quoi ayi bon k'aw fo. Merci beaucoup Ren, il faut le nom. Karamɔgɔ Kalo. Bon, Kalo il peut le nom. Karamɔgɔ Ma, il faut le nom Karamɔgɔ Ba. Ok, Karamɔgɔ Kuyate, matigi il faut le nom. Ni ɲininkali franchement c'est un peu bien. Bon, c'est bien. A ɲininkali bɛ kɛ wagati bɛɛ mais bon ne bi environnement min kɔnɔ ne bi kuma o de kan dɔɔni ne y'a ye ne ka environnement kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen u b'u ka vie bɛɛ kɛ u tɛ foyi la a t'u ka foyi tiɲɛ quoi bon an kan ka min don mɔgɔw kunna i n'a fɔ i ka ɲininkali ye min ye dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔw ye an ka kɛ mɔgɔ kilennen ye an ka kilennenya kɛ i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ an ka kɛ tiɲɛtigiw ye a fɔra a banna i ka baara kɛ n'i bi jamana min kɔnɔ i ka o sariya bonya i ka kɛ maa kilennen ye i kana kɛ ɲɛngo i ka kɛ baarakɛla ye ko mana gɛlɛya cogo o cogo tiɲɛ fɔ ne bɛ environnement min kɔnɔ maaw bɛ yen i b'olu ɲininka k'olu bɛ mun na u b'a fɔ u tɛ foyi la mais u b'u ka vie bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ b'u bolo u bɛ baara la muso b'u bolo denw b'u bolo mobili b'u bolo so b'u bolo directeurs do des grandes entreprises b'u bolo a tɛ foyi tiɲɛ u ka maanifinya ye u bɛ fiɲɛ minɛ k'a sama u bɛ ji min u bɛ fɛn bɛɛ kɛ fo an k'a dɔn mɔgɔw kunna de ko i bɛ se k'i ka vie kɛ k'a sɔrɔ i ma taa taabolo dɔ kan n'o ye silamɛya ye ou bien chrétien ou bien juifuya ou bien budaya i folen don. Karamɔgɔ i faut le nom i ni jɔ kuma ɲɛna an bɛ karamɔgɔ Ben Salman fɔ duguma n tun b'a ka message i faut le nom Ben Salman karamɔgɔ Masa i ni jɔ kuma b'i bolo. Karamɔgɔ o tɛ patɔ ne kɔni dugukolo kɔni ka bɛɛ fɔ an ye jugu to an ye ɲuman kɛ mais ne kɔni ko n ko chaque peuple a sa culture farafin bɛ dugukolo o mɔgɔ yɛrɛ tɛ fa ka taa farafin ma o ka kɛ fɛn fɛn bɛɛ n'a ka culture bɛɛ n'a tradition de o mɔgɔ tɛ yen ni danbaga ma tradition de bɛ ma ni culture de bɛ ma mais la base dugukolo ka mɛn fɔ olu b'a base ye an ye ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye an ye courage ta zini ko ninnu min bɛ se livuw kɔnɔ k'a fɔ ko ni sala bɛ ta an k'an ko le i ɲɔgɔn ka bɔ farafin kunna dugukolo kɔni ka kuma fana o de b'a base ye sinon chaque peuple a sa culture a sa tradition o mɔgɔ tɛ yen
Nita so ila kuti la tradition ko jugu de ba be jugu bla ke be nyumata la ibe travail o tu se ki bla ila tradition ya kuti tu ki bla aka Kenya ki ita le boy a tu se ki bla jamais ni ka nyuma kale bi na nyuma le so ni ka jugu ya kale bi na jugu ya le so mais ibe jugu bla ke be ibe nyumata et puis be travail anga ko fo en bado nya même ça ma la kono me ko kono na ka ke kan da be na ka tsama ya da bla abi na mu da ma anga ko le nya yo la culture bila tradition bila obligé à thé on voyait thé même ni culture thé mais ni tradition thé voilà mais un jumanta oui voilà ne connais ce que du coup là comment quand au t'es pas toi Ok, Kramogo Masai Fole no Mayela. Kramogo Tungara. Fole no. Bon, Kramogo Tungara allait occuper le nom. Bon, on a dit Kramogo Rakmo Bella, mais c'est vrai que on est basé. Ko nanye dina mine wula kamena mundi uma ni ɲininkali kuma dɔ la ni ye ɲininkali kɛ ne la dɔrɔn ne hakili bɛ ne yɛrɛ sina tellement que a bɛ bonya ne yɛrɛ hakili ma quoi kuma dɔ la ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ka poser ni mɔgɔw yɛrɛ don est ce que extraterrestre tɛ parce que ne t'a dɔn i hakili bɛ se ka minɛ cogo min na ni jɔlɔkɔ ye fo ka taa se ka i yɛrɛ ɲininka ko ni maa wɛrɛw ka taabolo minɛla i la e bɛna mun de kɛ quoi. Bon, je peux comprendre parce que ni a lajɛ avec des lunettes sociologiques, c'est pourquoi c'est très bien ni i bɛ o domaine in kalan a b'i labɔ ko caman kalama mɔgɔya kɔnɔ quoi. N'i ye a analyser nos lunettes et tu comprends tout de suite que en fait éducation de intégrer la cogo sugu dɔ la mɔgɔw ka magnifiya kɔnɔna la ka taa kɛ arriver à un point où c'est très difficile pour eux de s'en défaire. Donc, des points où c'est très difficile pour eux de vivre intégrante, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire nos théories, c'est la vie quoi. Et pourtant, c'est très dangereux parce que, ni moi habitué à faire dans la chose là. Parce qu'il faut savoir que mon fille flâne, surtout cerveau, ni cerveau il est habitué à faire dans là. Na ancré là à ce niveau d'homme ni quoi qui va faire extrait à boire tigi là ou bien à tigi privé à quel là ni mi frata avec un satin par exemple au exemple frappant drogue par exemple drogue flani moi me drogue ta pendant des années ni à ce niveau d'homme notre médecin voir pour que la cure que c'est ça pour que la cure de désintoxiquer mɔgɔ dɔw ka cas bɛ yen nɔ tellement que drogue donn'u la médecin b'a f'i ye direct la a y'a bila o n'a y'a bila yɛrɛ n'a ma farati a bɛ sa a bilali yɛrɛ bɛ sɔn k'a fagali juguya ka tɛmɛ n'a tora k'a min kan peut-être n'a tora k'a min a ta a bɛ se ka san i b'a sɔrɔ a bɛ se ka san 5 san 6 ɲɔgɔnna balo mais n'i y'a diyagoya k'a bila o wagati a sera état min ma n'i y'a diyagoya k'a bbila a tɛ tɛmɛ san 1 kan parce que manque b'a faga quoi en fait bon o bɛ cogo min na diinɛ bɛ ten tɔ de sauf que diinɛ ta c'est idéologique, drogue est matériel. C'est-à-dire, dîner tabe hakli la, drogue ta iba le minanamare la do ire kono quoi. T'as vu? Donc, ore ba to me se ga nyiningali famia nga. Moi, je me une question posée ou ire quoi. C'est que, un objectif te ka foko amena dîner do mine aula ko ga dîner do de di auma. Ayo bo au kongolo la quoi. Ante ga dîner mine aula k'a fɔ ko ka dinɛ d'aw ma n'o de ye peut-être aw hakilina ye parce que aw bɛ fɛ ka to dinɛ de kɔnɔ toujours croyance kɔnɔna la croyance min a baselen don mɔgɔ wɛrɛw ka hakilina kan ka se ka maa wɛrɛw manipuler n'a ye parce que o de ye croyance ye bon an tɛ se k'a fɔ ko anw bɛna croyance dɔ jɔsi ka taa croyance wɛrɛ ta ka n'u di aw ma k'a ka baara kɛ ni o ye o t'an ka laɲini ye maintenant an ka laɲini ye mun de ye an ko ma mɔ ou bien mɔgɔ ko n'i yɛrɛ sɔrɔ sungu in kɔnɔna la yan ko fila de don soit i bɛ tugu tɔw kɔ ou bien i bɛ tɔw latugu i kɔ walima i bɛ kɛ filanin kafo i bɛ c'est-à-dire i bɛ to fan fila tagama la
pardon, fin sabaredo plutôt, fin sabaredo. Soit il to mau ko, soit il mau la tuwi ko, ou bien il to fanfla tramala quoi. Au sabarebi, au choix sabarebi bolo dien kono. Maintenant, on be mau esra mindo encore. Ni oye yere yasrai, ni oye yere uruki, ani jama ka uruki. C'est-à-dire que le développement personnel et le développement collectif. Pour que la faute français là, à la femme. Aussi, les me fait minka. Kore e mini jambe ela. Jante dore ama fufema ku hakli. Ni obe ela de. Ere kanku la bara wati dola. Wati mi ni ye I yere soro problème kono. Ou bien ni yere soro situation na. Situation mi ta to shila ika seka, ika la wasa anika here ka o sama ka bo o kono kwa. Donc, qui be barake ni jane oro la, pour que ebo min kono ka se ki yere sama ka bo kono, wala sa ma wala munu manana, kofe, ni olu fene be se ka ke peut-être tun fenye o situation kono, e yere bo kono tuko mini hakili ka se ko donia partager no lu tigila mo e, olu ka se ku yere kisi o problème suguma. Ni na on bemo ganse mo e. Bon, au enseignement nous nous fait, au lieu de faire de même faire kono. Au beke système de kono, il va falloir karamogo da sera ma kerengane la dugukolo. Au système a fo de mako maya. Maya, yere don, ta yoro don, ke yoro don, numan fo, numan ke ani dugumanto. Ka don a fo ko ibe sungun kono memma wera doron tere fen wera di be. Parce que ma dronte sungu ngona ibe wa fin were be. C'est-à-dire que ebi yere boya mi. I kanga sunku na kan fen na kono fen be boya o tro kle na ka da kan fen mi mandi iye akake ila imango taka fen were segere. Donc au fin nunu na mau bola, yiru bola, bagon bola, fin chama wera fen fe be sungu kono parce que nana do sroy. Wan ibetaka a chamanto infene peut-être. Maintenant, ni au femme, imna donc a fo, ko sungu yere mi fle ni etan, ko jaja ko sungu nye, fen kuruba do de, fen kuruba min konona, fen chaman de be, munu be barake ni nyogonye ka se ka sungu yere fene la ou yanki ka ta fe, no abe fo bako le développement perpétuel de la nature. C'est-à-dire que sungu la wasali ka ta fe dante la wasamina. Donc, obe moun kofo, obe kafou nyonya ben, dje, obe ore kofo quoi. Donc, bemo ouye au enseignement fene di oma. Maintenant, ni dono o kafou yon kono sisan. Ko ka au sinfonia, walma ka o kafou, walma ka o la dje. O dje yon kono, imna ye kafou, mamunun be, ni olu sigile nondron, kono, ko to ka ta kana di ama, a molenga bianda, kona nga nyimin kasoro, ama eforge, kramgo kumadola, ni dono jesu kono, iba ye kafou, ebe ke kofe mwoye ka. Daka, mamunun be, ni olu be fega tanye, ni olu be fega barake nou dje. Kaseka tanye strata, kaseka bonokola strata, ebe ke olu tuku kon bagade ye quoi, parce que olu de ba ke, ebe na dumbe ba nemun quoi. Bon bema ko kanga nyere tanga ka bo oma. Ko parce que ko bi ke fane sagodi. Imae, donc ore la, ou ko oro la, ko ma, ki kera chugo. Kwa nyini ka kodo ke ire. Ki kera chugo, a laje ka kodo ke ire. Ama fo ki te da kodo la, parce que mwo, i kera chugo fen no be dale no ola kwa. Mais, kanana dane inke tiene, tanke ni mati teke da dane inke sekanga, fo ke dale dara ni femina ka kon a tiente yanye. Kon flane ka mbolo da sekanye ra dogo tiendo, mais donc, mais se ka ata sisanga barakene, ko tanke ni ema so niveau ma. E kanana dana inke tiene ka fo kibika jena teke ta ko bla oma, kono teke te se ka tanye kwa. Donc, imna ye orola gafo, ko munebe. Femi be oye, c'est-à-dire mirimi
ni o dilen no e ma ni i kunkolo yanfan ye ni fɛn dɔ b'a kɔnɔ yen ko hakili dɔw ko an ka kan na ko jan o jan in dɛ e kan ka e mana wuli sɔgɔma e mana bɔ ka taa i ka baarayɔrɔ la i mana bɔ ka taa i ka tagama siraw fɛ e kan ka dɔn k'a fɔ ko ko mana e sɔrɔ o sira kan c'est-à-dire ne ma se ka i jan in kɛ ka fɛn min dilan o la k'i yɛrɛ b'o kɔnɔ foyi tɛ dugukolo in sanfɛ yan k'i bɛna se k'i jigi da min kan ou bien k'i tɛ fɛn min yɛrɛ ye k'i bɛ se k'i jigi da o kan ko bɛ e bɔ o kɔnɔ quoi o misali ye mun ye ne wulila sɔgɔma k'i bɛ taa wari ɲini e ka nasɔngɔ ye 400 de ɔ i ye bi ta sɔrɔ k'o di muso ma donc i bɔra tile kɔnɔ k'i bɛ taa sini ta ɲini ɔ i ye tile kuru kɛ k'a ban i seginna su fɛ foyi m'a sɔrɔ dɔrɔmɛ in n'a ma don so jigilatigɛ bin'i kan ne sera ka bin nasɔngɔ sɔrɔ sini ta ne min'o kɛ cogo di ɔ benbaw ka laɲini na maa min n'o n'a jan bɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a fɔ ko i b'a sɔrɔ ne ye wari in ɲini cogo min na bi o ɲini cogo in de man ɲi c'est-à-dire ne ye fɛɛrɛ minnu tigɛ bi pour que ka se ka nasɔngɔ in sɔrɔ an k'o kɛ 400 ye o 400 in ɲini cogo dɛ ne ma se k'o de o méthode c'est-à-dire stratégie min bɛ fɛɛrɛ min bɛ ne kun kan k'o bɔ pour que k'a sɔrɔ o fɛɛrɛ in de ma ɲɛ donc sini est-ce que ne tɛ na ni fɛɛrɛ wɛrɛ fɛɛrɛ min bɛ se k'a to ne bɛ se ka 400 sɔrɔ ka na di n ka denbaya ma u ka se ka dumuni kɛ wa donc an bɛnbaw ko maa min ni a jan bɛ ɲɔgɔn fɛ ko o bɛ o kuma sugu de fɔ o su la mais diinɛmɔgɔw ko non k'i n'i seginn'o la k'i y'i sigi k'a fɔ ko ayi ko sini ko ala de bɛna nɔgɔya k'i b'a sɔrɔ ko bi ta ko ala de ma jɛnɛ ye ou bien soit ko Jésus ma jɛnɛ ou bien Moïse ma jɛnɛ est-ce que aw ɲɛ bɛ nin ko fila différence la dɔw ko ayi k'i yɛrɛ de don i yɛrɛ ye fɛn min i yɛrɛ bɔra ka taa wari ɲini cogo min na e yɛrɛ nɔ don i b'a sɔrɔ i ye ko dɔ de kɛ min ma ɲɛ ou bien i ye fɛɛrɛ min bɔ o fɛɛrɛ de ma ɲɛ donc fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ sini min ni kunun ta tɛ kelen ye i k'a lajɛ o fana bɛna min di mais diinɛmɔgɔ b'a f'i ye ko k'e tɛ dɛ ko fɛn dɔ de bɛ yen nɔ e yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn i ma deli k'a ye i t'a dɔn a bɛ cogo min na a ma deli ka kuma i fɛ a t'a dɔn i ka fɛn e yɛrɛ t'a dɔn a lahalaya ye mun ye mais ko e ka nin ko in kun sirilen don o de la donc e k'i sigi k'o kɔnɔ quoi karamɔgɔ sijɛ bɛ falen i kunkolo la i bɔnbɔnsi bɛɛ bɛ burun ka bin i kan da la ani taman kan k'i sigilen to yen i t'o sɔrɔ parce que e tɛna se k'o t'e dɔn yɛrɛ i n'a fɔ e t'ale dɔn cogo min na mais i b'a ye k'a fɔ e min ye i yɛrɛ bila en cause k'a dɔn k'a fɔ ko e de ka fɛɛrɛ bɔcogo ma ɲɛ bi sini n'o y'a sɔrɔ i ye lamaga dɔw kɛ lamaga minnu ni olu sumayara bi sini i b'olu lateliya i b'a ye k'a fɔ n'i bɔra 400 ɲinini kama karamɔgɔ i tɛ don cogo si la k'a sɔrɔ i n'o dugusɛjɛ nasɔngɔ mana ka di muso ma wa kuma dɔ la ni yɛrɛ y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ tile 3 ta sɔrɔ ka fara kan mɔgɔ si ka foyi t'o la o kuma nin ye tiɲɛ de ye dɛ an bɛ fɛ ka nin de di n'an ye diinɛ minɛ o la an bɛ fɛ ka mun di aw ma an bɛ fɛ ka nin de di aw ma golofinw parce que diinɛ b'a fɔ aw ye ko n'i b'a kɛ dugukolo in sanfɛ yan k'i k'a ta ko k'a di ala ni mamadu ma quoi o ye silamɛya ye chrétien b'a f'i ye k'i k'a di Jésus ani Dieu ma donc juifu b'a f'i ye k'i k'a di Yahweh ani Moïse ni Abraham ma quoi bon et pourtant o fɛn ninnu dun fɛn fɛn tɔgɔ bɛ ka fɔ ta olu si tɛ e yɛrɛ ka kabila mɔgɔw ye i bɛnbaw tɛ u t'i dɔn wa kuma dɔ la yɛrɛ fɛnɛ n'i kun bɛ hali u ka wagati la u kun b'i kɛ jɔn ye parce que u kun b'i minɛ k'i kɛ jɔn ye ou bien u b'i faga k'i jeli min parce que o de fɔra u ka livre kɔnɔ k'i sogo kɛ biɲɛ k'i sogo kɛ dibi ye k'i jeli kɛ u ka kupu kɔnɔ ka min ko vin o de fɔra u ye k'u k'o kɛ e la bon i bɛna ye yɔrɔ la k'a fɔ ko ja k'an bɛnbaw y'anw bila ɲinini yɛrɛ dɔn yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ yiriwa ani ka an kabilaw sunkun an'an sigiyɔrɔ minnu n'olu b'an kɛrɛfɛ olu yiriwali dɛ k'anw bɛnba ye olu an bila o sira de kan donc kamitiw yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali an sinaw parce que kamiti dɔw fana bɛ nin question pose u yɛrɛ kun hali an sinaw fana ni diinɛ ninnu minɛra la aw bɛna bila
hakili ka sebaya kodɔn baara ka baara kɛ i yɛrɛ ye n'i ma fɛn min sɔrɔ e de nɔ don ka se k'aw bila o sira kan o tɛ diinɛ ye o tɛ diinɛ ye o ye maaya taasira fɔlɔ de ye parce que n'i ma se ka fɛn min ɲɛ i yɛrɛ ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ diɲɛ in kɔnɔ karamɔgɔkɛ da la k'a fɔ ko hali ni maa 1000 jɛra k'a fɔ k'u b'o ɲɛnabɔ i y'a tɛ kɛ i sago ye parce que i bɛ ka o maaw ta de kɛ mais e yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten fo ka taa fɔ ko min kɛra o misali ye mun ye ni i yɛrɛ ye wari ta ka taa sugu la k'i bɛ taa samara dɔ san e yɛrɛ bɛ samara min nɔfɛ n'i taara i yɛrɛ mana taa samara in san a kɛra cogo cogo samara in bɛ kɛ i sago ye parce que e yɛrɛ de wulila ka taa san nka ni e ye samara in di dɔ ma samara in wari di dɔ ma ko hɔn taa ni samara karimasina sangara diyan hali n'i ye samara in description k'a ye k'a décrit ka samara in ɲɛfɔ a ye ɲɛfɔ cogo sugu bɛɛ la karamɔgɔ n'a taara samara in san ka na ne y'a f'i ye a tɛ k'i sago ye parce que e yɛrɛ ma taa a tɛ k'i sago ye bon o bɛ cogo min na dɛ ɲɛnamaya in fɛnɛ bɛ ten de maa i mana ko kɛ i yɛrɛ ye i mana ko entreprend i yɛrɛ ye i mana ko bɔ i yɛrɛ hakili la ka baara kɛ n'o ye a ka ca la i bɛ fɛ ka fɛn min sɔrɔ i ka ɲɛnamaya in kɔnɔ en fonction de i bɛ objectif minnu fixer i yɛrɛ la parce que mɔgɔninfin i man ka kɛ ko objectif t'i la objectif ye min ye c'est à dire sɔrɔdaw e bɛ fɛ ka se i bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na e bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na e de b'o dɔn mɔgɔ tɛn'o fɔ e ye est ce que ala de bɛna fɔ par exemple ou bien est ce que Jésus bɛ danbaga dɔ de bɛna fɔ e ye ko karisa e ka ɲɛnamaya filɛ e kan ka se nin yɔrɔ in de la non mɔgɔ man k'o dicter i ye o en temps normal e de b'a dɔn e bɛ cogo min na e de b'a dɔn i ka ɲɛnamaya bɛ cogo min na donc c'est à toi de te dicter tes propres objectifs i yɛrɛ ka lase yɔrɔw e de kan k'olu di i yɛrɛ ma pour que ka fɛɛrɛ dɔw bɔ fɛɛrɛ minnu b'a to i bɛ se ka se yen bon o de tilala la diinɛ ninnu fɛ donc an bɛ fɛ k'o de kari o de la an bɛ fɛ ka diinɛ ninnu kari ka bɔ o kunkolo kɔnɔ ka cɛncɛn ninnu furan ani gilasi minnu n'olu bɛ ka yɛlɛn k'olu ji ninnu salo ka bɔ yen maintenant hakili min n'o kun tununa o bolo dɛ k'o hakili de lana pour que k'o faamuya ka baara don aw kɔrɔ ka faso kanu don aw kɔrɔ ka golofiya kanu don aw la ka maya di aw ma ka bɛnbaw ka tasira don aw kɔrɔ walasa sinikɛnɛ aw kana n'aw sigi k'aw jigi da fɛn dɔ kan ko de b'aw ka ɲɛnamaya dilan aw ye k'a sɔrɔ aw yɛrɛ de don wa n'o kɛra an denw bɛ kisi an mɔdenw bɛ kisi an tulomasamaw bɛ kisi wa o tɛna don jɔnya kɔnɔ tuguni karamɔgɔ n bɛ fɛ ka nin de fɔ aw bɛɛ folen don ani jɔ hɔtɛp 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 karamɔgɔ kuma ɲɛna o de don i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o de don aw ni jɔ don o don an bɛ faamuyali kɛ Est-ce qu'il lève ma chou? Ou bien, ah bien, bon. Non, lève-vous Mathieu, c'est moi occupé le nid karamɔgɔ ma. Je pense que moi occupé le nom. Ah, Mathieu, abe ya. Ayi lève ta bote. O mangan dɔɔni bɛ ne kɛrɛfɛ o de ye kama karamɔgɔ. C'est-à-dire bara fasigi ye min fɔ sisan ne farafindenw sɔnna yɛrɛ don o don ka taa yɛrɛ la ka tɔgɔ yɛrɛ siga foyi t'a la an ka se ka bɛn ban o ouais, non, mais karamɔgɔ Kuyate ye mun fɔ ne kɔni ne ɲininka ko n'i ye diinɛ bila k'an bɛ mun kɛ dɔrɔn ne ali kɔnɔ ne ye dɔ jaabi la quoi aw ko k'an ka nin bila n'an ye nin bila an bɛ jumɛn de ta a fɔ i bɛ sa ni e ma se k'i miiri k'a fɔ ko mɔgɔ miliyariw de bɛ yen u tɛ diinɛ foyi la u balolen don ka ɲɛ u b'u ka fɛn bɛɛ kɛ e ma se k'i miiri o la birika wuli ko ni e y'o bila k'e bɛ mun de kɛ mais i bɛ sa kɛ a banna a jaabi y'o de o mais comme mɔgɔninfin yɛrɛ i bɛ se k'i réfléchir comme ça o minnu tɛ foyi foyi la a ye fɛn tiɲɛ olu ye
oh koni e o bla kebe fe ka glum fendo de la no ni kabako daene menimbe saya ini mala de kamilu ba bara folo ka ga mwede ka saya in sa esrani ya bo mo kulo la kafuko fuite janamate aljinete ne nin mbora mo kulo la abana wani kaburu nyangata kaburu goine konu ko don dro ko meleke flani munkiru ni nakiru problem bebe yende mene kuma rabuka koni ma jabi kabe marto indaro marto indi kilo joli kabo ke galagala kau kigare po kodia bo kanino moni ngolo la karabo kuyate apseka blade na wa blade na mirina ni meleke fla kumbe kabanguna fo nunu fla atake nunu ne maboy ngolo la itseka bla kwa fika fendo de mina ni ni blasa adoinu okatelia obe meleke fla imbalia problème be yene quoi c'est là le problème au folie. Ouais, Kalo, comment faire deux fois Namdouzi, il faut le nom. Merci beaucoup. Voilà des deux. Ouais, Kalo, il s'est attendu. Karamo bala fasagi emin fo ne akilla ma be fen jago ya maga ibe se kamito no boko parce que on fleni demission de bena nyene ma yakura kwara ya mfe nyene ma jene kono ko ma on be demission jago ya mina o ire ti se kamito no bo on de jago ya oka o no mana jago ya la season o ko fa be mu wona fa se aka ko o que sika foi tola ibe o tona ko kuma on sila ka métier kala chumina o gele anyo mena kuno me bi amala ko tona bo chuya bela jelen me aweta kurana jagu ya demsen ka ko bo ko farbe kuru ko fo ka wal kan ne kala ka do ko ngolo ko no mana tala be munki kramo ils vont faire quoi dans notre société ka se ga nyana ma bona yo doni almiye anakun amunu yere be min kono abe demisen hakili kuru ke to bla fin do kono a yere ma se ka mitono ko o yere ba kono aya kala kata a shibe ka kala na aw ya don asala ka mun nyana e wo fengile tatu ko do demisen kungolo kono ngafe mi yere do samba kini kemenane amake nyana e ma tien fo sura kono ma c'est ça le mal mais ameta tuku jumena on va en arrière parce que demson bena ko avec ko yiri bulu be kura kura ka ta sanfɛ mais on ka yiri bulu an be o kura neta ko blase korolenga kana mo ka yoro a peine beaucoup de et manam non ka kaba kuru et ça c'est une terre qui est fertile regardez ni continent de on me green nous ne no fait ko fembe bobulo mo oye moneke o bara de ke mais on a do ko la mafsani ya et ya quoi ici Gary, mais ils ont tout fait, mais sans pratique. Voilà le problème. Mais on balance doit y aller là. Quand famille m'a molo ko faut tout. Castro y a appelé à Gélé. Fanga donner à l'ennemi quoi. On a beau joindre kono ka démission tout. O ka para kono y a ka donner. O donc la monga y a de bala ko démission de Europe ke. Ko demsen tuye girbu de wa me ko kay corona kana leke me hakili mama beti si ka corona dursa ko ngolo kono ndalmante koy ma hakili ma de do ko dona de do bay ka corona bela jele maray ko ngolo kono fen fitinde quoi faut être super intelligent pour faire ça quoi mais na c'est la ka fen wora do ko ngolo kono min to e and so o tona te kanka ame so ko tona bo mais mo bela jele nche ka to di kala mo ko kala o bo kala muna Walikan foka walikan traduit de donner c'est pas ça fanga son de mako parents mais oui mais do parents ko ngolo kono ko ni mi demblo la ko ni sala kala biti nyinga ma hala biti nyinga ma o yere ko ko yama jodo ko ma cité nyinga do takiri la ko be ko nguba yere ko deni fa ko be yere do wala regardez on peut nous continuer faire les mondes de pierre mais je suis en train de dégager les cailloux pour pouvoir construire est-ce n'est pas on fait
Regardez. Bi ante kono dimi kono ko amenye dimi kono anyabe tiana quoi. Ça c'est qu'elle continue. Mais ils font tout pour pouvoir vivre. Parce qu'on n'en a pas le de Kamavo. On n'en a qu'à pas le. Mais ils font tout. On veut c'est qu'à pas la fière à tout. Mais on est signé dans Kapalo, Kampa. Kasi ko ka kiyama kono ko ni sala ko beta bela jelen soray. E beta mon soray. Abe yane. Muna nuno bo yere o be dungu do baraki. Era tout est caillou abe fara kuru de parce que ba do fili yorota la o sera ko mako nyana e. Mais munu oluma yambla ka ta yoro ware. Parce que ça que c'est chez eux. Mais on est bané do yere la ko fangan nara walma o de la quoi. Fanga bode kono ka so yere wa ka yere. Non karamo wa folendo. Na meta sika fo eta la messe quoi. Wai foleno. Wai kalo ni ni be video la mobile boli TikTok ta fe. Foleno ka so. Ouais, il y a pas là. Donc on met le fla blague pas ni ni fla blague ba te quoi. Donc bi faut frafin donc ka don anana kana mauka continue fle. Mais oya ka chuo jumena ko ka jamana joka sen degré la quoi. Ils ont fait comment? Ala de jigla mais melaka de jigla kana yoro joka do ma wa o mo yere de ake. Aben mboko le tene to bu barala ko te baraka we baraka de o be bara yere de ko. O sonu no yere. Ibe nunu ye bara to do fo jule ba nuna anu fe. Nene ani bara gele abolo ko. Parce que no mo ke au cas future génération tu sais kata quoi. Ils se sont battus pour ça. Mais on va gagner na beta ka sigi fendo ka ala do ta ko blanga hakil na nga miri ami me se ka gagner na de la ka ala do ta ko blai ko ko nyana bo. Il m'a fait me kuma kame ama fe nyina ka be se ka de la ka dema. Mais e wo deneta ko ki ka tien ki ba. Ko ni ma se ka mi nyini ko don e wo ta ko dalama ni e fen ke na manya e bi siga ka de ka nyini ka don tian na muna amanya. Alama kitala ala le majanae anya dalama anya to alama o be fenye ne bo kadamo o tanye ne bo ko donc ka fo frafindo nyana ansela kana nunu fe chumina ka yi me fan yere ka don ka donia yere ni tiana ka tan fe ko parce que na won fen bela jelen ban fe frafina do be bawti ka ko jiwti ka nan fe kana ta ka ta mo ko nyana me muna yere tanye ni ka dokana mais demse mun me se kan de me mun ko rolendo o lu ta kan no ko mais demse o lu nya kan ka tian e bi ka baraka no e wa mais na yo demse ko non ta ko to bla dana ya kon ko fu ko lu goshi ko yoro be tian ko fu ka dawla jawya c'est pas comme ça. Attention quoi. Enfin, moi en tout cas ce côté là c'est ça qui me touche beaucoup. Le fait que démission o be ki to ko jago dinate jagwe mais a demsen san fitini abe mundo anya be mina o de be hakili balo ko hakili be balo ni abe mi me abe baraka no de ko on fitini ma on te mobiliser la ni ne juru yi an be fon dla kan atlo fon dan yire parce anya be mi ya an do kala mais bi fleke demsen bela jire sirine wala ani girbuya ça ne marche pas. Donner universel de quoi, donner à belle génétique, c'est quelque chose de quoi. Mais ni mina bula académie c'est do. Donc le niveau de l'éducation, en l'éducation, fanga faire kala quoi. Quand on no be démission na ko kala ko dona quoi. So ngafe ko kalan o kabola quoi. C'est pour donner à foueta quoi. Parce que ira anya ole ira ya pour papa bio ira ba kono parce que la kamuni ni arnaquete ni ma mo nyomo. O ira tse ka balo. Uma o de beta baraka kana do mais mamun be baraka ka sorali ka de o de ko dona o de kan ka démission kala so mon sigilendo ka sigi girbuyala o le te dona kala ide donc mama ni o le la fiata siga fo itala e be ke donne do ma to ka quoi parce que nous do ma nyama eti se ka balo ko no e beta démission kala on wona la ame anga société anga nyama be se ka o kura ya to jumena kanya. C'est pas possible. Donc, Karamo va folendo. Karamo va folendo, cosa ve? Potep. Manyana. Iwado arabu ala mo terroriser quoi.
I m'a faamu parce que arabu ala ay enquête de bila mɔgɔw kɔ kan kɔ a ko ko mɛlɛkɛ fila de bɛ mɔgɔw kamankun na i mana fɛn o fɛn kɛ k'u b'a sɛbɛn u ɲɛ b'i la a tilara k'a fɔ tuguni ko ale ɲɛ b'i la i bɛ ko o ko la ko hali a ɲɛ b'i dusukun na i m'a faamu donc i mana fɛn o fɛn kɛ k'olu b'a sɛbɛn o ma arabu ala bɔ arabu ala tilara k'a fɔ tuguni ko ni i sara kaburu kɔnɔ ko mɛlɛkɛ dɔw bɛ k'u bɛ t'i enquêter k'i ye mun ni mun kɛ k'i ka ala ye jɔn ye i ka mamadu ye jɔn ye o ma arabu ala bɔ arabu ala walaha dɔw b'a bolo walaha belebeleba 9 milliards de personnes dans le monde ko fɛn o fɛn n'aw ye fɛn o fɛn kɛ arabu ala b'a sɛbɛn a b'a sɛbɛn ni mun ye anw t'a dɔn a ka ankiri mɔgɔ t'a dɔn a ka biki bonya mɔgɔ t'a dɔn mais a kɔni ko wala belebeleba dɔ b'a bolo ko lahul mahfuz k'a bɛ mɔgɔw ka jurumu n'u ka barajiw k'a bɛ aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ko hali n'a y'aw miiri k'a b'a sɛbɛn o tɛ enquête dɔ ye o fana bɛ silamɛw kɔ kan arabu ala tilara k'a fɔ tuguni ko lahara ko i ɲɛ bɛ kuma ɲɛ ye mun kɛ ka ɲɛ b'a fɔ tulo ye mun kɛ ko tulo b'a fɔ i kɔnɔ ye mun kɛ i kunsigi ye mun kɛ i bolongoni ye mun kɛ i fan bɛɛ mana fɛn mun kɛ ko o bi jɔ o b'a seereya o ma arabu ala bɔ procès verbal mɛlɛkɛ fila in minnu bɛ procès verbal kɛ mɔgɔw kamankun na o ma arabu ala bɔ ka tila ka taa nin seereya ninnu bɛɛ kɛ i y'a ye donc il a terrorisé les gens bon n'a y'i kun minɛ dɔrɔn t'es terrorisé quoi donc tu peux pas sortir donc o de la nin question ninnu bɛ na quoi ko n'an bɔra silamɛya la an bɛ mun de kɛ n'an bɔra silamɛya la an bɛ mun de kɛ i ma miiri k'a fɔ ko y a des milliards de personnes minnu tɛ diinɛ foyi la a ma foyi tiɲɛ u ye d'accord n'i ma miiri o la n'i bɔra silamɛya la i bɛ sa kɛ a banna o de y'a jaabi ye aw folen don. karamɔgɔ namuruzu e bɛ ka kuma dɔ fɔ n'i bɔra silamɛya la i b'i sa mais anw dun ma sa halisa an karamɔgɔ Umar anw t'a la dɛ anw t'a la mais kamiti tɛ sa o mais an minnu ma deli ka don a la yɛrɛ dun sinon kamiti kɔni tɛ sa dɛ diinɛ de bɛ saya sigara dɛ mɛlɛkɛli mawusu bɛna ka na ni sama u ye fɛn bɛɛ kɛ physiquement fɛn ye quoi a bɛna k'a sama wa ni fɛnɛ physique ye bolo bɛ se ka kɛ k'a minɛ a attraper k'a sama k'a bɔ a bɔtɔ a ka jugu tu vois c'est à dire mɔgɔ si ma fɛn mun expérimenter ka tila ka n'a ɲɛfɔ olu b'u sigi k'o de ɲɛfɔ quoi bon an sɛgɛnna o ko ninnu de la quoi on est fatigué voilà n ko arabu ala a ye mɔgɔw terroriser de quoi a ye mɔgɔw terroriser de silamɛw. Nous, on fait du concret maintenant. Imamou expérimenté, n'a d'outil, tu fermes ta bouche, c'est tout. Voilà. Il m'a expérimenté d'Alouta là. Voilà. Il m'a mouru mon tarakana. Mouru irana namutara et planète Mars on fait quoi, d'accord. Mais Moussaraka Kounou, ala mase go mouru ira. Allez kira uchi, amaseka kira kele faka klaka segana noui. Comment ma ban? Soit libé bléa. Et puis, t'as comment être né de Aoudan, né de Baou Faga, Kamambao, Djibao, Kobao, né de Bédien Ouli, Menadoukoulou Meleke, né de Aketan, et puis, comment pas Mougulatin tondron. Hein? Do Bita Zeren Douchi, il te reste Benebo, on a Ananauchi. Mais est-ce que toi, tu as besoin de ça pour nous montrer que tu es là? Tu as besoin des trucs incohérents? Des choses incohérentes pour montrer ton existence? Toi, Kun Fayakun, toi qui as le pouvoir suprême, hein? Et des fins bédans, qu'est-ce que c'est là? On m'a dit là, on m'a bandé, on m'a dit là, et de ça, on a prévu, il a un caramo. Hein? Il m'a dit qu'il a prévu, il a un caramo avec tout ça qui va en dire. Sans preuve. Et déclaré qu'il faut pour que on a nyagina et généa qu'il faut chérir nani. Takla ka mogo do tiama ki yo ti tien pe ma
seere t'a tigi la cɛ non mais soyons sérieux quoi hein seere kelen tɛ kira tɛ yen seere bɛ mun na kira tɛ yen nɔ ko ala kɛtɔ k'a ci ko mɔgɔ dɔ taara comme témoin i b'u ci mɔgɔ dɔ ta kɔni comme témoin wa u faga kun sa i pressé k'u e bɛ pressé mun na k'u faga hein sitanɛ b'an cɛ la e ma sitanɛ faga e pressé kun ka prophète ninnu faga ale ka fɔ ale ka fɛn faga ta banna ka taa se kiraw ma e ko ko ye mɔgɔ minnu ci diɲɛ bɛɛ ma olu ka ci ma se diɲɛ bɛɛ fɔlɔ mais toi tu es si tellement pressé f'i y'u faga k'a sɔrɔ u ma se Mali la u ma se Burkina u ma se Sénégal u ma se Asie u ma se Amérique u ma se maa si den kelen fɛ yen e pressera k'u faga san 63 dɔw yɛrɛ m'o bɔ dɔw yɛrɛ 33 ans u yɛrɛ ɲuman na ko dɔw bugɔra k'olu faga Mamadu yɛrɛ bolila ka bɔ Mankan ka taa Madina a bolila ka taa don Kuluwo kɔnɔ e ye mɔgɔ min ci i ka ci la an y'o gɛn an manifin sen fila an b'o gɛn o bɛ boli k'a dogo et toi tu n'es pas capable k'o protéger u taara so jɔ dɔ jɔ arabudugu la k'a fɔ ko ala ka so k'e ka so maliyɛn dɔ bɛ yan maliyɛn dɔ filɛ nin ye maliyɛnkɛ dɔ filɛ karamɔgɔ i m'a ye an b'a la k'an terikɛ a dɔn dɔɔni quoi maliyɛn de don kura ale fɛnɛ t'a kɔnɔ dɛ ale fɛnɛ non ale t'a kɔnɔ donc a donc an terikɛlen don a dɔn dɔɔni quoi ah ça c'est bien inchallah i b'a donc ko baara de ka ɲi voilà an bɛ baara de k'a ka baara kɛ ko baara de voilà so baara de bɛ mɔnɛ bɔ non ni jɔ a ye taa n'a ye karamɔgɔ i ni jɔ karamɔgɔ fɔlen don karamɔgɔ Namuruzu n'i y'a jateminɛ imagine hein e bɛ se ka wuli cogo jumɛn na k'a fɔ ko e ye mɔgɔ dɔ ci diɲɛ bɛɛ ma a tigi ma se mɔgɔ si fɛ yen fɔlɔ mais toi tu es trop pressé tellement que tu es pressé e b'a tigi faga k'a sɔrɔ a ma se mɔgɔ fɛ yen fɔlɔ donc e y'i yɛrɛ de sɔsɔ wa ou bien tu nous prends pour des cons i bɛ ka anw de kɛ kɔ in wa ou bien c'est lui-même qui est con e ye mɔgɔ min ci diɲɛ bɛɛ ma e bɛ tila i b'a faga pour quelle raison k'a sɔrɔ a ma se diɲɛ bɛɛ fɛ yen ça veut dire quoi qui a échoué sa mission bon an ka badenw dɛsɛra ka réfléchir de quoi bon ni esprit critique n'o tɛ maa o maa la quoi i tɛ dɔɔninkɛla ye quoi o karamɔgɔ e y'a ci e de y'a dan e de y'a wolo e de ye a kɛ sababu ye ka n'a wolo au moins 150 mɔgɔ bɛ commencer ka bɔ ko kalama pourquoi e m'a ci depuis a funangenima waati maximum an ka kɛ 18 ans ou bien 20 ans e m'a ci ka diɲɛ bɛɛ girin e b'a san 40 a b'o kɛ nin balo na a tun bɛ fɛn mun na kɔrɔba furu ni je sais pas quoi a tun bɛ mun na ok e k'a ci k'a ka ci lase mɔgɔw ma o fana a ma se ka mɔgɔ bɛrɛ o san 13 kɔfɛ e kan ka bato ni mun dam donc a ye san 20 de kɛ a tun bɛ mun na franchement muso ko yɛ parce que n'i y'a jateminɛ non karamɔgɔ y'a kɛ n k'a tun bɛ saga gɛn de la depuis muso y'a furu o y'a bɔ saga gɛn na dɛ n'a fɔra ɲɛna ko nin bɛ saga gɛn k'a to waritigi kun i bɛ da o la Kadija a furulen Kadija ma a ye saga gɛn de dabila ok ka furu waritigi ma ka tila ka saga gɛn kɛ ayiwa karamɔgɔ fɛrɛn i fo bɛn mais saga gɛnna mun fɛnɛ kun do o tɛ sa karamɔgɔ Mari a bɛ n'a fɔ anw fa filɛ nin ye sagakuru 4 kun b'a bolo ani fakuru 3 wuladani fɛ ne tun bɛ t'olu n'olu ye kɛ bin ni kɛrɛ kɔfɛlanin na ka taa o de kun don k'a fɔ ko métier ye saga gɛn yan o y'a sɔrɔ wari yɛrɛ tun bɛ cɛncɛn ka mɔgɔ kun ka mɔgɔ sara k'e ka taa saga gɛn yan office for the European Council on Migrations. She says German voters. Depuis Kadija kun ye 45 ans et 25 ans, imagine. Ça no te war ko te be so la. Et puis Kadija ka wakati la ma so ma musoko ba ke de. Bo Karamɔgɔ Umar e je mɔgɔ mun cira kana sa ci un prophète. Tu n'as pas besoin. E yɛrɛ mago te musoko la sa. E nana objectif dɔ de kama kana ka mɔgɔw bɔ fili la. Tant que bɛɛ ma kunu e man ka taa musoko kɛ quoi.
Oui, mais c'est normal. Tu es un envoyé spécial, comme ils disent. Oui, mais il faut. Envoyé spécialement a besoin de faire mal. Exactement. Et non, t'es clé, on flène, on madafa, on y madi, on y visi bana, négé ou bana, tout ça. Parce qu'on machi. Non, on machi ou on madafa. Machi madafa. Voilà. Mais que on a boué là, kadjien da e kanuka makal, kadjugolo da e kanuka maka, sangolo da e kanuka maka e blakana, e kaklakana ka yere dame de moussou en fait. Donc ça, à un moment donné, il faut arrêter. Ouais. Hein? Et allez, kuntaka na ketila c'est des wajuli ni fondé, mais c'est pas allez kumanga msota fo wolonfla, ko to ka danani ma, fo tangile. Hein? Voilà namarama yoro de. Voilà o te dabiri ya. Karamo do wala kuna yoro na so ye tiɲɛ de ya. Ne ma sara ngo kuna de ba ke be tuli. Karamo ale ta bora. Ne kuna bola. Ko akana dimi, mais avec tout ça, il m'a dit que je suis d'accord avec quoi. Oh, mais au cantique à Nisonjale. À Nisonjale, nous au cantique. Je suis d'accord avec ah, à 10 000 euros, tu feras au poids là. Non, on a boré là, d'accord. Et où là, quand on a un flata pour cantique, et bien, Djadou la Tongo. Oh, mais Djadou, et vous avez Nisonjale de Konawa. Mais on peut comment courir sur ça. Karamoko, Tcherno, Douma, il faut le nom. Bibliothèque, hôtel. Donc, nous avons un problème au dé quoi. Ou comment courir. Comment le suratu faut aller te classe sur la suratu Douma ou tout est contredit. Abina fo suratu na uba fo ntaro na muruzubado. Aba fo ko Mamadou ko ni isigara. Qui kataka maou nyinga ko gafe livre jigina mamu ka kon enye ko certes ko tien bolu de bolo quoi kakla ga fo sura la ba la dugumala la ngotuku ki kanake embaye mamu be siga quoi ta fo ya damne la ko na sigara ka kata maou nyinga munu livre soro ka ko alenye jifuni ya nazarao. Voilà, il y a eu un Nazarao. Kakla ka fongo tukun ko Mamadou re ko e kana ke mai mambe siga quoi. Voilà, ma siga ba toye quoi. Ni siga re kata mko nyinga kakla ka fiki kana siga fiu. Bon, imagine. Sur quel ngono. Donc avec moi kanina. Non, ko sur quel ngono nyina ire ni ore te nyina ire o. Sur quel ngono ese abe fo mako nyina. Ni yake sura were kono itara a contraire fo sura were kono yinyinara mais sura kelen kono kramgo livre côté de sura to kelen kono ani verset kelen kono sura to te de verset kelen inde kono ngo sura to kono verset chamamba kono mais ni be verset kelen ne kono quoi verset damne ko Mamadou ko ne sigara de ni sigara ki kata nyiningali ke maula o ko gafe jigina mamunu kanka ko enye. Oh, suratu kele ne au verset kele kono de verset labanyoro ko Mamadou ke kana ke mai mambe siga quoi dans le même verset hein non karamo wo wala be no kuma na wo ba era de be no kuma na wo mais ça va trop bien non karamo ça c'est du coq à l'âne non mais c'est très grave c'est très grave faut le nom connaître menika kuma avec tout karamo do be sanfé non on islamé de wa abilabi mala abe sanfé mais n'entend rien. Ah non, ni te pas que me do la de kawo abilabi no wa ngalevu ko karamo la me karamo na me ça abilabi ya islamé de do ni mo ni abilabi ne ba do mo kuntamba da fo mo kuntamba te croisi mo croisi bula de abilabi ka micro dale ni ini karamo ko ni ka aga amene nyogonda la quoi karamo do ka mo croisi mo ko nun na quoi. Salam alaikum. Ça se connaît. Karamo ma kuma bamananga na
an ka to dunga na ni na kuma sugu dɔ fɔ an tɛ kuma mun kɔrɔ dɔn o ma nɔgɔn dɛ. A bɔ i ni sɔgɔma. An ba ni sɔgɔma i yɛrɛ ni sɔgɔma. Komi aw ko ko aw bɛ se k'aw bɛnbaw ma o t'aw ka bɛnbaw ka foli de ye. Voilà. Hotep kɔrɔ. Hotep bɛ foli de kan folikan dɔ dɔrɔn. A kɔrɔ. E kɔrɔ b'a la Hotep kɔ quoi karamɔgɔ. Comme Hotep o y'an bɛnbaw ka foli o y'an bɛnbaw ka foli ye an bɛnbaw don mais an bɛ mun an fa jamana kan mun bɛ fɔ an ka jamana kan ani sɔgɔma de est ce que y'a faamu ni taara Chinois baara k'an ni sɔgɔma o ti jaabi ou bien. Aw bɛnbaw bɛɛ ma sa. Ayi dɛ an bɛnbaw bɛɛ ma sa dɛ an b'an bɛnbaw nɔ la o. Mais tubabu mana aw bɛnbaw minɛ ka Hotep t'u bolo wa. Ah ok sisan kɔni karamɔgɔ sisan kɔni sisan i ye kuma fɔ ne tubabu kɛlen k'an bɛnbaw minɛ tubabu y'an bɛnbaw minɛ n'i y'a fanba bɛɛ a sɔrɔla aw silamɛw de fɛ silamɛ nafigiw de fɛ est ce que y'a faamu. Aw bɛnbaw kun bɛ min. E tɛ Mali la wa. Ne bɛ Mali la kɛ. Jɔn Mali t'u tigɛ. M'a mɛn. Jɔn Mali t'u tigɛ. Mun ye Mali t'u tigɛ yan. Silamɛw kɛ an bɛnbaw silamɛw. E bɛnba silamɛ de Mali t'u tigɛ. Mais silamɛw kun tɛ yan. Mais e bɛnba silamɛ jɔn Mali t'u tigɛ i bɛ se ka dɔ tɔgɔ fɔ yan i bɛnba silamɛ Mali t'u tigɛ ko bɛnba don ko silamɛ kun don k'i bɛnba dɔ don ko silamɛ don i bɛ se ka dɔ tɔgɔ fɔ yan. Ne bɛnba bɛɛ jusqu'à ne t'a da dɔn yɛrɛ a bɛɛ kun ye silamɛ de. O tɛ tiɲɛ ye karamɔgɔ. I ɲɛ b'a la hali aw bɛ ka firawuna minnu fɔ nin ye n k'olu kun bɛ seli u kun bɛ sɔn n ko silamɛya bɔra firawunaw ka diinɛ de la. ou bien e t'o kalama. Firawunaw kun ye silamɛ ye quoi. Firawunaw kun ye silamɛw de ye. Han? Silamɛya bɔra firawunaw ka diinɛ de la. Aw ma jifa bɔra mun na? Firawunaw ka diinɛ la kɛ. Ah ok firawunaw kɛ mɔgɔ sugu jumɛn? Firawunaw bon u b'a fɔ yen ko farafinw de tun don dɛ. Ayiwa karamɔgɔ. Mais e dalen b'o la. Ko farafin don wa? Siga t'o la. Parce que o traci yera tubabu yɛrɛ o traci ye hali tubabu i b'a kalama fɛn mana kɛ juguman cogo cogo juguman dɔ ka sɔn juguman dɔ ye quoi arabu ye juguman ye tubabu ye juguman ye mais n'a juguman ta ka da ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ juguman dɔ. E yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o mun y'i bɔ silamɛya la di. Ne de bɔ silamɛya la. Ne ye sigi ka miiri de. Parce que ne ye mɔgɔ jɛ. Mais ala de miiri d'i ma o. Ala c'était ala ye ka miiri di ne ma. Astagfirullah. Mais c'était ala ka miiri di ne ma i b'a fɔ wala mais ne taara dɔn. Karamɔgɔ e bɔra silamɛya la cogo di? Ne bɔra silamɛya la cogo min na. Déjà n b'a f'i ɲɛna ne mɔgɔ tun tɛ silamɛ ye. N'an ko an bɛna kuma quoi ne mɔgɔ tun tɛ silamɛ ye. Est-ce que y'a faamu? A tɛna kuma ne kan quoi k'a fɔ ko ne bɔra silamɛya la cogo min na ne bɛ preuve n b'a f'i ɲɛna de n ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye ne b'o se k'o de f'i ɲɛna. Kana fɔ ɲininka ne bɔra silamɛya la n ye n ban seli ma ka n ban su ma a ka taa san 10 ye mɔgɔ si ma fɛn fɔ ɲɛna. Mun b'a yira la ko silamɛya tɛ tiɲɛ? E y'o daluya bɔ min? Ok e bɛ silamɛya la e donna silamɛya la cogo di? Non ne dara ala la de ka da silamɛya la ka don a la. Ok mais dɔ l'a f'i ɲɛna. A sɛbɛnnen tɛ kuranɛ kɔnɔ wa? Mais karamɔgɔ fɛn sɛbɛnnen bɛɛ tɛ tiɲɛ ye o. Mun na e ma kɛ chrétien ye? Kuranɛ ye tiɲɛ. Mun na e ma kɛ chrétien ye? Ne ma kɛ chrétien ye parce que ne wolola ka n fa ni n ba to silamɛya la. Voilà e wolola k'i fa parce que e fa ni ba e wolola e ma ɲɛɲini k'a fɔ ko a ka di ye dɛ e donna la parce que k'i fa ni ba ye sinon i n'a a kun ka di ye. Non ne dara la de ne dara la. Non e ko k'i donna parce que i fa ni ba ye silamɛ n'a kun ka di ye i bɛ taa minnu bɛ ka kɔrɔ n'a ka silamɛ i n'a fɔ jufuya i n'a fɔ budisiya i bɛ taa o de. Mais ne ma da o la o ne dara silamɛya de. Mais e bɛ se ka fɔ cogo di e dalen tɛ olu t'a la ko mɔgɔ ka da e t'a la karamɔgɔ e dalen tɛ olu t'a la donc olu ta tɛ tiɲɛ ye mais e ka silamɛya de tiɲɛ e ka silamɛya preuve ma depuis ka diɲɛ da silamɛya ma a tɛ. Ne ma fɔ ko ne dalen tɛ olu t'a la de ne ko ne dara silamɛya de la. Bon e dalen b'o la bon an fɛnɛ dalen t'a la est-ce que an ka droit k'a fɔ k'an dalen t'a la an ka droit wa et puis danaya gansan tɛ de tiɲɛ yɛrɛ de don quoi en fait. Tiɲɛ don cogo di ta? Mais tiɲɛ de don kɛ.
Mais tu me tiens, mais quand on tient le, mais tiens, après vous faites la moi la voix tiens, après vous me ébouler la voix tiens le, qu'on n'est prévu, Mais Kurane ma foi. Kurane ma mais foi. Kurane est prévu ça comme quoi. Kurane va faire fort, Bible fait à fort, Torah fait à fort. Il y a pas moi. Ouais, mais vous bêta la kumaganya. Ah ou bêta la kumaganya, ou manifu kumaganya, fait bien ma aïra ka foko manifu ni besere. Et ça fait na karamo, dinyada ni bité donc avec Sanjol la dinyada ni bité. Et bien comment Sanjol lo. Bon, on dalemba karamo dinyada ni bité Sanjol lo. Ala de bodo. Ala de bodo. Selama da ni bité Sanjol. Allahu a'lam. Selama da ni bité Sanjol lo karamo. Ida to non la Islam abulla quoi. Aye karamo ko ne aye bi ka coincer abulla. Mbe la renta, be la ay la ren bibi ta quoi. La ren bibi fole no. Karamo ko ne ka manya na quoi. Mais kone gaina de kone gaina. Mais fait ko ne gaina. Non, kone gaina. La ren il fole no. Il fole no ma ren. Kalbefu otep. Kola kramoke bral buri na luti ko kramoke bral buri ko ay fe ko ka kramoke jabi. Iga dutiki ko kwa be fe ka kramoke jabi ya. Ngo kramoke ke nye ngo fe ngo namuruzu de dosa. Ko ne te laka to ya. Ko namuruzu de do. Ko ne laka te laka to ya. Namuruzu ale be fili namuruzu kama chokodi. Abu Labi, ngo kamiti de do, abika kone dakolo jagwa. Kone naloma ba infene be kuma la dro. Buru. Madiga de no. Alika dile. Karamo kone jamu ye Traoré n'est-ce pas? Kone Traoré. Ah non, il avait déjà là. Mais kalama Abu Labi, muto iba kalama kuma de la me moi à niveau de conformer moi faire bon ou peut faire quelque chose qu'elle voit à bettre Abu Labi. Moko bara butoko bala karamo. No le bara butoko do la bo ase amte arabu ako ne arabu butoko ere dugo dugukolo o frafin to koy. Mais Abu Labi karamo o arabu butoko ere karamo. Déjà mais fin que les filles mais eni silame be diskino akima ka dalendo aladi me oya ko kuma banendo be kontina fe danayaka me kone yere ko di silame gi ga dalem wala en fait Namruzu ne to ba fait ka mi faut connaître ni a ko silame question posée ikuna ni bege radro ba ira ko silame te quoi parce que silame te c'est question également posée et kafri kuna joya la quoi et ma donc a ni ko au bembo ko attends ko fara film toi on a au bembo menaka hote to au bolo karamoke toi t'as perdu tes moyens depuis là-bas quoi et ma donc il y a donc ko dit ça non mais la munuzo est kafri de quoi tiano malal be tukuma ko coinsle kone ko coinsle ka kafri coinsle et la ko yemi kram ko chorno mo dem se ka kafri coinsle ya la reine bibi mais ite micro di ka dutiki ma fene ka fla fo no te ke bashi anga fene don est-ce que la reine m'a sauté? Du truc des autres là. Karamo fal combien allez? Dans aller comment? Kamu kafo, kajele kafo, you know. Nya chene kabo nya mama kame, you know, ate more energized que la kata telekono kwa. So, you know, kajele kafo, life si la kifo, kamo tunga, kamo dukolo, kamo Umar, kamo Fakoli, kamo Dili, you know, kamo Kone, mito olo ni mito malon abe aje funi kono abe funi, you know, abe ke donine, ma live lango ni jele ka funi da maka buroko ta anita ani shishi ani bade nyamaka, you know,
masaba ni ce bɔ ka dali waati min siyama di mo ma fanga ni si siyama di mo ma ka taa ka baara min continue kɛ baara ma nɔ bɔ you know a bɛ na bɛn mun kunu kan ana aya laseli wula mun kunu kan so you know wo den bɛ sɔmɔ na mina ka a fɔ an ye ani sisi ne bɛ na ji anita a bolo kɔlɔta ni karamɔgɔ i bolo kɔrɔtalen don k'i fo dante foli min na i folen don kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la non mais a ka accent ka di trop marifa karamɔgɔ i folen don o de taama se tanate e yɛrɛ dun tanate luma tanate n t'a fɛ ka i la cɛ le jebi quoi mais comme a bɔra ji c'est pas l'appel quoi nɔnɔ t'a la quoi mais i bɛ to ka na an ka fila fɔ non comme a la kuma kelen de fara na k'a fɔ ko a ye benba tɛrɛ ye a ye benba wala jɔnya rɔ a ye tɛrɛ o tɛ da a ye benba wala jɔnya n t'a fɛ k'a ɲininka n'ale benba tɛrɛ ye arabu le don n'a tɛrɛ ye tubabu le la tun n t'a fɛ a tɛrɛ n jebi o la non o ye question girinba ye mais ti se k'a fɔ mɔgɔ ma k'i benba wala ko nɔ ka tɛrɛ ile yɛrɛ ka ni benba tɛrɛ finman de di ne ma tɔnɔ le y'o la quoi ile finman ile ka wolo ma ko benba wala jɔnya rɔ i ka kuma ma nɔ ma mais ko dɔ yen nɔ n'i ka kuma dɔ ye a di dimi quoi i y'a ye ça c'est vrai parce que i b'a dɔn ko tubabu silamɛ bolo k'ale bɛnba ye arabu de ye silamɛ t'a a bɛnba ye kafiri ye quoi ale kɔni n'i ye kafiri ye dɔrɔn e t'ale bɛnba ye par exemple silamɛ filɛ furawuna t'ale bɛnba ye o ale bɛnba ye adama awa abraham ka yɛlɛn ka taga depuis abubakar sidiki ninnu na silamɛ bɛnba ye o de ye o silamɛ bɛnba ale tɛ sɔn k'a yɛrɛ kɛ kafiri ye quoi ni k'u ma sa k'an bɛɛ bɔra Egypte an bɛɛ bɔra furawunaw la n'i y'o fɔ silamɛ a b'a fɔ ko astafurula subhanallah mais ni ko a ma sa k'an bɔra bilal la o ka ɲi parce que bilal hali n'o ye jɔn ye mais i komi o ye silamɛ ye donc du coup ale bɛ jɔnya kɔrɔ dɔn ni hɔrɔnya ye hali jɔn silamɛ o ka di ale b'i yɛrɛ lata o côté la ka tɛmɛ hɔrɔn kafiri kan quoi i k'a dɔn ko dɔw yen nɔ n'i ma taama hali n'i ma karanfilɛ kɛ i ye taama quoi an n'a mɔbakɔrɔ i tɛrɛ kumaw fɔ la mɔgɔ caman sinna an fɛ farafinna a ma taama karanna ye mɔgɔ min nɔ kuranna nifin kɛ ji la olu nana kuma min fɔla ɲɛna a ye bolo kɛ n'o la hali fɔlɔ an na fɔlɔ mɔgɔ caman yɛlɛmani ka don fɛn min bɛɛ rɔ mun kosɔn ko ko fa ka sa karanni dɛ k'a bɔra bɔ a wala arabula a wala tubabula a karanni b'ale o ti n'a ma ɲa o ti di kɛ i bolo ala dɔ di quoi ko fa ka sa de k'a fɔ hali premier an na mɔgɔbakɔrɔ i tɛrɛ ye BBC ni France 24 o ka tɛrɛ réseaux ko mɛn tɛrɛ tɛ tuma mɛn ko kalan hali n'a ka tɛrɛ olu tun ka via le fɔ a bɛ fɔ ko non ko n ka mɛn BBC la n ka mɛn France 24 la an n'a mɔ karanni mɛn tɛrɛ bɔla ale arabu jamana ni fɛnkɛra olu tɛrɛ i bolo o ɲaale ya o le ka na mɔgɔbakɔrɔ ma caman ma sɔrɔ quoi a ma analyser non fa ka sa nana ka miiriya le fɔ wa wani mɔgɔ la miiriya taara ka na fɔ an y'an na miiriya an y'an ta analyser k'a fɔ o ma tɛrɛ i t'a rɔ fɛn kelen min sɔrɔla dɔrɔn fa ka sa karan na an k'an denkɛ bila karan na an k'an denmuso bila karan na a wala ko a karan kɛ a ka mɛn fɔ karan tɛ via fɔ la ka tɛrɛ don fɛn caman surtout mɔgɔ min ka désert ka silamɛ ta ka na Europe fan fɛ yan nɔ n'i k'i hakili sigi i da dɔn ko an na mɔgɔbakɔrɔ ko caman tɛrɛ fɔ an na mɔgɔbakɔrɔ ɲɛna ko tiɲɛ tɛ plus jamais arabu ma farafin ji silama di plus jamais i ni arabu ba baro kɛ hali Algérie minnu ka baara kɛ Algérie olu ɲininka i ni arabu baara la i ka arabu ma ko n y'a fɛ ko an salada f'i ɲɛna ko non k'i de fɛnɛ sala wa a di ɲininka ala ɲininka kɛ ko n'a mana baara la ko kɔfɛ k'i dɔ kɛ ɲɔgɔn kan ko k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bana ale tɛna kɛ la arabu caman ye t'i sali la mais n'i kana mɔ i ma ɲininka